alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanun ka ala barkada ka sali cido la son herama ka no ala kira bay kisini nema baka na sumo ani mawo ma de yutu ngonya fukata jodon se ala ka ambe o jama kolu sanu mai fe aw bismillah aw ka jemuka krenkrenen kene ka min bisigi awye wula ka keni ni wati bi bakruba kuna funu minun bi aka lasi aw ma folo de amfana an karamo asiri Sheikh Usman Madan Haidara alika tafsir kene minti tambonyango ona ira awla o ko fe sungalo kuna funu yala ni ala sonama lasemi mana keno ambo lasi awma anga bi invité du jour ni ala sonama hadisul iftar kene ka wode an karamo Sharif Mohamed Lamine Haidara ka bo Côte d'Ivoire boake ale de bambolo ko hadisul iftar kene ka ni ala sonama o chuga kele na suntige baraji sous section dernière ray no Côte d'Ivoire a sous section min be na be ray ko fela la Abidjan aywa uluka suntige ni ala sonama bambolo ko ran o ko fe obe ne juru sirawta ka seka donc foli ni duwa ke nyogonye ni ala sonama o barabe latle kata se kene ko nasira ani akwa nafila ani ambalomso amna tatrawre ale ka gaduma ni le bakruba we folo yani anga do suntige o konna na minga na ka lasi awma ambe aw fo ka wala mando ka nga sponsor officiel fo ka wala mando anga ka produit duma no dile ama anya fawe an demeni sira do sira do de akwa seka ni manezi nunu sa ani ni te nunu no te alkaba manezi kadi katasi ile halibma ani najini kadi abo hakilitu ula kosobe ani katasi ji presiama ni ala ni krasonama ni wati na Sherifla FM fana be direct la amu foku wala nyimando no de 95.7 Sherifla FM fana ni wati na amu foku wala nyimando fefo meka lame Sherifla FM ka bololo siraka Sherifla officiel o fana be direct la amu foku wala nyimando fefo meka alame ni wati na telephone sirawka ame doke alaka hereke ani obela jelenyi bara nunu ka be nindo nyombolo bi ankramo alfa igila katase anga Sherifu musulmane Saida Aisha ta Haidara amba fuka wali mando o hukumu kono anga do barakona na ya me folo fulula karamo alfa bedi alhamdulillah basiti la won ambe am flebaro ani an lame baro bela gelin fu yoro jan ani yoro suruna munu be ka an lame malikono ani maliko ka munu be ka an lame hali bolo sirawfe amu bela gelin fu ku barikada ka foko uni bara ya ala sona wani uka jemu kan wati selin Sherifu so abedi basiti la basi foite ustaz da kunya kele foli ka nya sifla ba bela jelema alhamdulillah an kele ko fa ala famata mu ka barkada ni soli kirola bilibili ka nuri Muhammad Mustafa ana sudi nasan wala ka sahban mo ko flandu fulla si an fle ka ba kele bela jelema manu ko nani maliko ka kele nyala mun sokle do anan wakati na udangana platu kanaka ya ala sonama amma foli la si an karaboni an fa Saidi Sheikh Usman Madan Haidara akadenda ambu bela jelin foli watina amba salmo ame do ke alaka anu udeme o kun ko am soro kana tafsir keneka anga bi tafsir keneka ani anga murshid din de ngombulo Said Sharif Usman Madan Haidara chokroba ni nambali sega bali donc ame suratu zumar la no ye sura qur'ane sura bislaba an konontona donc ame an kloma jo abe la dil kam mun fo ani blasirali kam angulame Dia como falando verela. Do mancha não fica tinha com che. Nani bisika feo fendi anga. Osanka fendi nani bebo anka china. Nunca la bani kula. Nunca na sala bona fenka. Mimi nglani ni wikanuni. Wala sa kigeni kuki ikini si ti professora mi manda sorfira la bana au kachime koso nita fanfe kosan sabu ando rasa kakek mani
Sam ka fengla nang besoro. Mata sigida fere kayoroli. Bosan. Asipa. Esiminana, nana do. Miami bella pia, nuova manami. Miami bella pia, demise manami. Vitamini bella, tanti bella fariso kenea. Kuma baba, ali boro fitini baba. Sono damade meniala. Esiminana, nono gumbanana. Esiminana, agadi degela. Yawurduma degila, lesibiko. Anana de matiru lepia. Ni nana ni fɛngɛ sira dɔ u ye ɲininkali dɔ de kɛ sɔrɔsiw quoi ko sɔrɔsiw ka sun bɛ cogo di wa n bɛ o fɔ ka tɛmɛ dɔrɔn sɔrɔsiw ka sun ni bɛɛ ka sun ye kelen ye sɔrɔsiw ka sun t'a damaw an ye kiiti minnu fɔ sun na diɲɛ bɛɛ bɛ o de kɔnɔ ala ye diɲɛ bɛɛ bila o de kɔnɔ a bɛ faamu wa sɔrɔsi ka sun ani anw ka sun a bɛɛ ye kelen ye n'i degunna i tɔɔrɔ la i yɛrɛ y'a dɔn ne tɛ se ka nin tɔ laban a tigɛ i ye tile hakɛ min bila o sara a banna ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ parce que kɛlɛ sɔrɔsi minnu bɛ kɛlɛda la bon mais an ti olu juge bi an b'a ta kira tile de la sallallahu alaihi wasallam kira tile la sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ kɛ cogo di ala kira tile la kisi nɛɛma b'a ma sahaba dɔw bɛ yen u ye kɛlɛ kɛ u sunnen mais kira ye yamaru di silamɛ bɛɛ ma kɛlɛ kɔnɔ ko k'u sun tigɛ a ye yamaru di silamɛ bɛɛ ma taama sira dama kan an datɔ don ko bɛɛ k'a sun tigɛ alors minnu y'a sɔsɔ ka sun o sen na ko olu ma ko nin de ye dansagonaw ye ninnu de ye dansagonaw ye mais siɲɛ wɛrɛ komi a bɛ Bukhari kɔnɔ Anas ibn Maliki b'a lakale Anas ibn Maliki b'a lakale Bukhari kɔnɔ k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko u ye taama dɔw kɛ o taama in na ni sahabaw ko mɔgɔ dɔw sunnen kun don a la ko dɔw sun tigɛlen kun don ko mais kira ma sunba jalaki o don ko a ma sunbali jalaki o don a faamuna ko o delila ka kɛ u delila ka voyage dɔ kɛ u ni alakira kisi nɛɛma b'a ma sahaba dɔw sun tigɛlen don dɔw sunnen don ko kira ma mɔgɔ si jalaki min sera ka sun o sunna min y'a sun tigɛ o y'a sun tigɛ a b'a janto ninnu na nɔgɔyaw de don n'a gɛlɛyara i bolo i sun tigɛ ala ka urukusa de don a ye min di a ma alors n ye a kɔnɔna fana na ala ye urukusa kɛ k'i sun tigɛ tiɲɛ don mais i dogo k'a kɛ sun tigɛ yamaru b'i bolo i kana sun ala ka sira bɛɛ kan mais a ɲininen don i fɛ o kɔnɔna na a ka kɛ gundo de la muso dɔw bɛ yen a bɛ hakɛ to u bolo bɛ ji la sariya ye sun bin ka bɔ o kan mais e muso in sa sun binnen don ka bɔ i kan mais e ka tila ka n'i ka nadaga sigi ka o kasa wuli sunbaw cɛ la ko i b'o bɔ ka k'i kun k'o dun bɛɛ ɲɛna i ye dan sago dɛ i bɔra i ka dan kɔnɔ parce que silamɛ bɛɛ ye kelen ye a man kan e ka mɔgɔw tɔɔrɔ ka dumuni da kɛnɛ kan k'a dun mɔgɔw ɲɛna parce que ko yamaru b'e bolo e kana sun o tɛ silamɛya jogo ɲuman ye i b'i dogo de i b'i dogo k'i ka dumuni kɛ i b'i dogo k'i ka ji min dogoli min ko don a ma fɔ i ka taa don li kɔrɔ c'est-à-dire i kan'i sigi ka dumuni kɛ mɔgɔw ɲɛna o de ye dogoli ye n'i b'a kɛ i b'i dogo k'a kɛ pour que i kana mɔgɔw tɔɔrɔ
bɛɛ k'a dɔn fana ko dɔ de b'e la ko e tigɛ ka su hali seli la sariyatigiw y'a ɲini muso minnu tɛ seli n'u bolo bɛ ji la walima ni maniw bɛ yen sariya bɛ yen ni seli waati surunyana k'u don ni e bɛ an bɛɛ sigilen don sisan sɔɔni dɔrɔn seli bɛna jɔ e yɛrɛ dun ɲɛ b'a la seli bɛna jɔ dɛ e dun tɛ seli parce que yamaru fɛn dɔ b'i bali seli la kumana sariya ko i den ka bɔ mɔgɔw cɛ la ka t'i ɲɛma dogo yan n'u ka tila i ɲɛsin ko dɔ ma daruw na tila mais e ko ne bolo bɛ ji la comme n bɛ ka kisa ta o de kan n'o tɛ maniw sariya wɛrɛw bɛ yen quoi alors seli jɔra e sina k'i sigi ten bɛɛ wulila bɛɛ bɛ k'a fɔ bawo a ma seli dɛ bawo a ma seli o fana tɛ jogo ɲuman ye c'est pas normal bon o bɛ cogo min na sun yɛrɛ de bɛ ten ni sariya ye yamaru d'i ma ko i k'i sun tigɛ i sun tigɛ yamaru ye mun ye ne man kɛnɛ walima bana yɛrɛ tɛ ne na ne sunna de n tɛ kunna minɔgɔ ye sen dan na ni ma sun tigɛ a man ɲi sariya ko kana taa dɛ i sun tigɛ mais a kɛ gundo la a kɛ gundo la n'i bɔra fana n'i sigi tɔw fɛ a ye kala di an ka ɲi sogo bɛ non na continuer tɔw fɛ a ka tɛmɛ n'a ye ɲɔgɔn fɛ a ye tɛmɛ n'a ye ɲɔgɔn fɛ mais e kɔni taar'i fa ka ban o de ye sun tigɛ ladabu ye yahudiya an bɛɛ y'a kalan yahudiya den a sigilen bitigi de b'a bolo a bɛ sugu la sunkalo fɛ y'a dɔn yahudiyaw olu n'an tɛ sira kelen kan mais yahudiyakɛ nana den de sɔrɔ sunkalo fɛ a kɛlen bɛ ka dumuni sigi kɛnɛ kan a bɛ k'a dun a y'a fara a kun fɔ k'a jan ka dumuni ta k'a firi i t'i sun ye tiɲɛ mɛ i bɛna silamɛw tɔɔrɔ ni dumuni dunni ye o ɲɛ kɔrɔ mais yahudiyakɛ ala m'a faga kunnangoya la a y'ala ka kalo bonya mais ale t'i su mais a y'a den bɔ ko minnu ye dumuni kɛ mɔgɔw ɲɛna o de la n bɛ k'a fɔ ye kuma bɛɛ ko i dogo i k'i su tigɛ i dogo kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ kana mɔgɔw tɔɔrɔ k'a jira u la ne ma sun n ko n'i nana continuer mɔgɔw fɛ a ye tɛmɛ n'a ye kana fɔ ne ma sun dɛ non c'est pas la peine e ma sun e b'o fɔ ne ye mun na o b'i ni ala de cɛ i ka sun b'i ni ala de cɛ nka an ka tɛmɛ n'a ye a ma ban ni sun tigɛ sera an ka sun tigɛ e ti baraji sɛbɛn ne ye ne t'a sɛbɛn min bɛ ko kalama a kɛra o ɲɛna n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn sɔrɔdasiw ka kiti ni diɲɛ bɛɛ ka kiti ye kelen sɔrɔdasi ka kiti t'a d'a ma voilà ni sɔrɔdasi min y'a dɔn i bɛ se ka sun k'i ka baara kɛ sariya b'i bolo i ka sun k'i ka baara kɛ mais n'i yɛrɛ y'a dɔn i tɛ se ala ko a bila ni a waati tɛmɛna n'i ye waati lafiyalen sɔrɔ i b'i ka sun sara halas a banna n bɛ fɛ k'o jaabi e di dogoli ka ɲi dɛ k'i yɛrɛ dogo ka ko dɔ kɛ a ka kusa tuhuma ye a ka kusa tuhuma ye parce que mɔgɔw ma n'i ye yecogo dɔ la fɛn dɔ bɛ jigin dusukun kɔnɔ bon adamaden bɛɛ ka faamu tɛ kelen nin b'i hakili jigin mahadi de la khalifatu jumɛn don abasiyaw khalifatu abasiyaw la el mahadi ale kun ye khalifatu abasiya don ale kun ye o don a bɛ jate cogo min na diɲɛ silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ el mahadi diɲɛ silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ o don a bɛ jate o de mais a sigilen bɛ a ka jama cɛ la cɛ dɔ nana ka salamu di a ma masakɛ de don u ye salamu jaabi fini dɔ bɛ cɛ in bolo fɛn dɔ melekelen don fini na a nana khalifa ba yɔrɔ la a ko khalifa ma ko n nana hidiya k'i ye c'est-à-dire n nana i sɔn quoi khalifa ko a ma ko a bisimila
harasu b'a nɔfɛ quoi gardiw khalifa ka gardiw b'a nɔfɛ a nana se khalifa ma a ye fini dayɛlɛ samara sen fila de bɛ fini in kɔnɔ a ye samara sen fila ta a ko khalifa ma a ko na ni bonya ni nin ye a ko nin ye kira ka samara sen fila ye sallallahu alaihi wasallam jama kelen bɛ ka Mahdi kɔrɔla fa Mahdi wulila k'a jɔ ka samara sen fila in minɛ k'a embrasser k'a fɔ a ka ɲumankɛla ye ko nin sanu hakɛ in di cɛ in ma i k'a labila Khazan ko wari marala quoi o ni cɛ bɔra mɔgɔw ko Mahdi ma ko nin ye mun ye a ko mun kɛra a ko nin ye nkalontigɛla de ye nin bɛ kira ka sabara bɔ min ni min ye trompe cogo di ko kira ka sabara sen fila ye nin ye i bɛ tila ka wari d'o ma Mahdi ko ziran b'a yɛrɛ den ye ne y'a dɔn nin ye nkalontigɛla ye ne y'a dɔn nin tɛ Alakira ka sabara ye mais a fɔra o ɲɛna kaban ko kira ka samara nana di kira ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ma ni n ko cɛ ka bɔ n ka so a bɛ taa fɔ ko n ye diinɛ dɔgɔya ko n tɛ kira fɛ ne siranna aw de ɲɛ wallahi n'a kun y'a segin jama in n'a bonya dɔw m'a fɔ maalankolon don wa mais caman kun b'a fɔ a ko Mahdi man nin ye faamu o kumana min b'a bɛɛ dabila dun k'a minɛ k'a bonya a banna a k'a fɔ a ye n trompe o ka fisa a k'a fɔ n ye kira dɔgɔya kodɔn bɛ yen dɛ voilà kodɔn bɛ yen a banna ayi mɛ bɛɛ y'a dɔn nkalon don masakɛ y'a dɔn nkalon mais mɔgɔ bɛ kɛ masakɛ ye gansan ala bɛ masaya di mɔgɔ ma nka n'i man kan n'a ye timaya na dɛ o tumana n bɛ fɛ k'a f'i ye a bɛ kodɔn ka tɛmɛ ninnu kan mais dɔrɔn a siranna de a fɔra kaban ko kira ka sabara filɛ silamɛ diinɛtigi ye nafiki tile la n'i ko bɔ dɔrɔn u b'a fɔ a tɛ kira fɛ kira ka sabara dira a ma k'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'a dɔn o tɛ walahi bɛɛ t'o ye k'a fɔ ko nkalon don bɛɛ bɛ fɛ ka sabara in yɛrɛ sɔrɔ k'a embrasser o caman bɛ jamana ni lajarabi y'i sɔrɔ i dogo dɛ ayiwa nin ye wulibali de ye wa iza bulitum fasattiru ni lajarabi y'i sɔrɔ o ni nin ti kelen ye yɛrɛ mais u bɛɛ bɛ baara kɛ c'est-à-dire n'Ala y'i lajarabi mais ani Mahdi ta in bɛ surunya ɲɔgɔn na ni lajarabi y'i sɔrɔ i dogo n'i bɛ sun tigɛ wala bon a t'o ta kosɛbɛ parce que sun tigɛli dagalen don sitani ser'i la ayiwa i bɛ dulɔ min e dun ye silamɛ de ye bon ko vraiment n'i ma ɲɛ dulɔ min kɔ aw minnu bɛ jate ni Alakira bɛ nɛni n'aw ye diinɛ bɛ nɛni n'aw ye a y'aw dogo iza bulitum n'aw lajarabira jurumu ko dɔ la a kana kɛ kɛnɛ kan a y'aw dogo k'a kɛ o ka fisa a kɛli ye kɛnɛ kan i ka jurumu dafalen b'i bolo mais n'i y'a kɛ kɛnɛ kan i ka diinɛ bɛ nɛni i ka kira bɛ nɛni i ka Ala bɛ nɛni dɔw fɛ i yɛrɛ jogo kama Ala k'an dɛmɛ ani baraji wala nin bɛɛ ye kuranɛ aya de ye Ala ko ne Ala tɛ wale jugu bange ni fɛ fiyewu wale jugu ye haramu de ye nka n'i ma ɲɛ i jarabira n'a ye sitani fɛ ko i dogo kuranɛ yɛrɛ de ko ten Ala ko ne ti wale jugu dangana kan fɛ n'i jarabira silamɛ i dogo nka n'i y'a da kɛnɛ kan jurumu bɛ kɛ fila de ye Ala ko ta jurumu ani n y'a kɛ kɛnɛ kan jurumu fɛn kelen tɛ bon mais sun tigɛli o ti jurumu ye dɛ o dakalen don mais pour que i ka n'i silamɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ko i k'i dogo k'a kɛ i dogo k'a kɛ wa n'i bɔra fana kana iziharu kɛ n'a ye
ka ne ma sun be ne taara kiri dun non ay kalandiya dɛ nga sogo balana ɲina ma sun ne ma sun bi non kan'o kɛ dɛ o ye haramu ye o ti bɛn i b'i dogo k'i sun tigɛ i bɛna continuer an fɛ kɛnɛma ni sun tigɛ sera an bɛɛ b'an sun tigɛ a banna o tuma kana dumuni kɛ mɔgɔw ɲɛna kana ji min mɔgɔw ɲɛna ka sɔrɔ a dagalen du ye i dogo k'a kɛ i kana na mɔgɔw tɔɔrɔ yahudiya kɛ in ala m'a faga fiyewu f'a tubira a ye ala ka kalo bonya ala yɛrɛ y'a yɛrɛ bonya ni silamɛya a tubira a y'a den de bugɔ ko mun n'a ye dumuni kɛ silamɛw ɲɛna sunkalo fɛ ale den t'i sun ale yɛrɛ t'i sun mɛ a ko den ma i man k'i sigi kɛnɛ kan ka dumuni kɛ silamɛw ɲɛna ala y'a bonya ala y'a tubi a ma sa fiyewu ala y'a kɛ silamɛ ye naam an bɛ an fana karamɔgɔ ni an ka mali conseil islamique ɲɛmaa b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka nin walawalali na ka ala deli hali sisan ala ka an ɲɛmɛ a la alifa ustaz ni ye karamɔgɔ lamɛn waati tafsiri aya kelen walawalali la i nimisi bɛ wasa vraiment n'i y'a jateminɛ ni kuma ninnu ni ɲininkali ninnu a walawalali la mɔgɔw ye faamuyaba sɔrɔ a la o b'a jira k'a fɔ sun kiti la n ye faama ye n tɛ faama ye n ka baara ye nin ye o t'a la fo n'a sɔrɔ sababu min b'a to sun bɛ bin ka bɔ i kan fo n'o sababu dɔ y'i sɔrɔ sinon bɛɛ lajɛlen dama ka kan la donc a fana b'a jira an na k'a fɔ ni adamaden ma ɲa ko i bɛ i ka waleya dɔw kɛ sunkalo kɔnɔ ni n'a sɔrɔ sun tɛ binnen don ka bɔ i kan i n'a fɔ n'i bɛ taamana ou bien n'i banalen don i k'i jija i k'i yɛrɛ sutura kɔnɔna na walasa mɔgɔ minnu b'a la olu ka courage sɔrɔ parce que ni e y'a kɛ kɛnɛ kan i bɛna mɔgɔ dɔ décourager cɛsiri min tun bɛ mɔgɔ dɔ la i b'o tigi la mais n'i y'i dogo k'a kɛ donc a tigi b'a fɔ ne ni karisa farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ courage ta karisa m'a tigɛ ne fana t'a tigɛ o kiti o bɛ tali kɛ ɲɛnamaya ko bɛɛ lajɛlen na misalila ni ala y'i lajarabi ni ninnu ou bien mɔgɔ dɔw bɛ yen dutigi dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ nɛni kɛ ni i kɛra olu misaliya ye k'e b'i ka ko bɛɛ kɛ kɛnɛ kan mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ ka misaliya ta i la donc i bɛ kɛ sababu ye k'olu fana tiɲɛ ni jogo dɔw b'i la i b'i jija i b'a dogo o nafa bɛ se an bɛɛ lajɛlen ma ala bɛ nɔgɔya de fɛ an bɛɛ lajɛlen ma ni ala sɔnna ma ala k'o faamuyaw di an bɛɛ lajɛlen ma an kun y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ bi hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ min b'an bolokɔrɔ o de ye an karamɔgɔ Cherif Mohamed Lamine Haidara ka bɔ Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buwakekaw fɛ yen nɔ a ye kɛnɛ sɔrɔ sɔni an bɛna se a ma ni ala sɔnna ma an b'a bisimila k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya Cherif muso an bɛ yɔrɔ jumɛn bi Isa Jalo bi an ka bisimila kunnafoniya an ka ɲininkaw taara sugu kɔnɔ u ye min sɔrɔ ka d'a ma o de kɛra nɛgɛ ye an b'a lajɛ ni sɔrɔ ka segin ka na an bɛ ala fo k'a barika da ayiwa a ka nali ni a ka ɲininkali ni jaabi ɲuman fana sɔrɔli la alhamdulillah i ye min fɔ nin ye woto baara nɛgɛ baara fan o fan bolola baara fan o fan sunkalo kɔni kɔnɔna la an ka jamana kan nɔ a tɛ taa ni sɛgɛn tɛ nka ni dayirimɛ bɛ fɛn min na wajibi de wuli ka jɔ k'o la i b'o baara k'a kɛ k'e la o tuma an bɛ se k'o jaabi kɔni d'i ma gɛlɛya kɔni b'a kɔnɔ bon a sanni ka teli waati dɔw la mais waati dɔw la a sanni ka suma a i n'a fɔ tilema fɛ sisan sanni bɛ kɛ a kɔnɔ mais ni samiyɛ kɔni donna fo ka taa se samiyɛ banni ma ka na kawulaw kɔnɔna la a sanni bɛ sumaya kosɛbɛ an bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛya caman de bɛ an bɛ min sɔrɔ a la bon o gɛlɛya yɛrɛ caman ye baarakɛminɛnw ye parce que an bɛ yɔrɔ min komi sisan baarakɛminɛnw cogoyaw gɛlɛyara parce que an kun baarakɛminɛnw sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ cogo min sisan olu cogoyaw yɛlɛmana kosɛbɛ bon o kɔni o gɛlɛya b'an kan tel que i n'a fɔ wotoro janti minnu filɛ ani nɛgɛ minnu bɛ na an b'olu ta ka baaraw kɛ n'a ye bon o bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw de la ka na bon anw yɛrɛ kun miiri la gɛlɛya mana kɛ cogo cogo la i b'a sɔrɔ anw tɛna fɛn y'a la mais gɛlɛya in kɔni kɔnɔna la vraiment an y'a ye gɛlɛyaba de bɛ a kɔnɔ a minɛnw sɔrɔ cogoya la minɛnw sɔrɔ cogo kun ka nɔgɔ fɔlɔ cogo min ani bi kelenw tɛ fɔlɔ an tun bɛ nɛgɛ san an tɛ nɛgɛ peser an b'a da de k'a mesurer k'a suma k'a san mais bi bi in na f'i ka taa nɛgɛ da bascule kan k'a suma de ka sɔrɔ ka a san ka n'i ka baara kɛ bon n'o dun kɛra dɔrɔn gɛlɛya nana. patron y'a fɔ cogoya min na kuma tɛ tɛmɛ o kan parce que diɲɛ ko o ko gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la bon anw ka baara in a gɛlɛya bɛ sɔrɔ min fɛ o ye minɛnko ni fɛnw ye et puis encore waati dɔw bɛ k'a la
wotoro tɛ san waati ninnu kɔnɔ bon fɔlɔ la wotoro yɛrɛ tun bɛ san burusi kɔnɔ mɔgɔw fɛ cogoya min na depuis katakatani ni fɛnw nana camanba bɔra an ka marché la wotoro sugu sumayara parce que burusi kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen olu caman ye katakatani ni fɛnw san Keɲɛbanfan yɛrɛ fɛ généralement an ka wotoro yɛrɛ caman tun bɛ taa yen fɛ mais bi vraiment olu sen bɔra a la parce que u bɛɛ taara katakatani ko la bon an dun balo de b'a la an tɛ se k'a dabila adamaden balo mana siri diɲɛ ko ko la gɛlɛya n'a nɔgɔya o wajibiyalen don k'a kɛ quoi mais an kɔni b'a lajɛli jamana ye hali bi ala k'a suma ala ka jamana basigi jamana kalifalen minnu na hali bi ala ka hakili ɲuman d'u ma ala ka dɛmɛ kɛ k'u ye yarabi an yɛrɛ kɔni an b'u kɔ n'ala sɔnna a ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma an karamɔgɔ yɛrɛ n'o cɛ bɛ suma mara n'a ye dɔrɔn an ka foli b'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi ala k'u tanga an bɛ dugawu kɛ ka dugawu ɲini a fɛ yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen sago d'a ma sirifula ala k'an ɲɛ mɛn a la yarabi ala k'o kɛ ciba ɲuman kama sallallahu alaihi wasallam an bɛ sugu kɔnɔ mɔgɔw fo waleɲuman dɔn ni waati in na alhamdulillah misaji komi an falaka yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na n'o bɛ tali kɛ wotoro la wotoro filɛ nin k'a bɛ dilan ni nɛgɛw de ka d'a kan nɛgɛ min fɛnɛ don fɔlɔ b'a la o tun bɛ nɛgɛ ninnu fɛn da k'a misiri dɔn k'a san mais sisan k'o t'a la bilen dɛ k'u b'a da basiki de kɔnɔ k'a pese o ye baara ye dɛ nɛgɛ ka girin cogoya min na n'a fɔra k'o da basiki kɔnɔ k'i b'o pese i bɛna se ku hakɛ dɔ ma o la i bɛ wari caman bɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka kɔɲɔ tɔw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya et puis a ko katakatanitigiw ko o fɛnɛ bɛ k'u ka sugu sumaya dɔɔnin ka d'a kan fɔlɔ la minnu tun bɛ wotoro san u bolola damadama fɛnw fɛ sisan katakatani cayara donc olu ka wotoro marché sumayara dɔɔnin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ni garijɛgɛ ɲuman ala de bolo ala k'a da an ma amin ala ka o dugawu minɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu k'u ye ala ka sugu diya halisa ayiwa ni an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na hadisul iftar kɛnɛ kan an y'a fɔ aw ye an ka sirifukɛ b'an bolo kɔrɔ an bɛna sugu kɔnɔ teliya la ka na sirifukɛ baro ɲɔgɔnya ni ala ka jɛ ye Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw tɛ duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fo ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ tɛ gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ni bɛɛ tɛ kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ a y'an ka fara ɲɔgɔn kan ani jɛnɛ waati dumanw kɛ teliminɛwele ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la ninnu b'an ka fɔlen to ka di bɛɛ bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di bɛɛ segin ka ala fo ka waleɲuman dɔn ala sɔnna ma an ka sirifukɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka na an ka wele k'an jaabi a diyara an ye kosɛbɛ sirifukɛ salamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته يا إدرا وأنت قايسيتي لكم الحمد لله كل بركة بيركم بوكيكا بيركا بس فطور واتي نايلا جلمي جين فانتان ناني بلا جلنا حديث الإفسار كان دكتور يكلم فولي كان يسي في باب بلا جلما ينا غدوان بابو كنو الحمد لله أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم اللي يرفو فلو شرف الله بارك الله دفو فلني
si an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ala ka denbaya bɛɛ lajɛlen n b'u bɛɛ fo a lamɛnbaga ni an lajɛbaga bɛɛ fo nin waati in na jamana kɔnɔ n'a kɔ kan o deli ala fɛ sunkalo tɔ tɛmɛ kun ala ka d'a ma laɲini ala ma sabati ala kira yɔrɔ ma sɔli ala rasul wasalim ala ka o duwawu minɛ Haidara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase nin waati in na i ka denbaya ni i ka ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na Cherif bi an bɛ sunkalo kɔnɔna na an b'a dɔn sunkalo sɔnni min bɛ tugu a la o de ye sali ye sali don i b'a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen salikɛnɛw kɔfɛ u bɛ sinsin fɛn min kan o de ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka yafa kɛ deli ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔ bi an y'a kanu ka kuma yafa kan kɛ yafa nafa jumɛn de b'a la hadamaden ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ yafa mɔgɔw ma nafa jumɛn b'a la alhamdulillah an bɛ ala tanu k'ala barika da yafa ye Allahu Ta'ala tɔgɔ dɔ ye fana tɛmɛnen kɔfɛ ala b'a fɔ a b'a kuranɛbaw kɔnɔ ko قال تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إبادة سمعوا قالوا بركة ما دفلوا وتمنوا كفر ولا يكون باجري سمعوا قلت من كفر يفا كمي أمبا أمنيكا أمبا عائشة كسن نعم باي على كلاف المسوي kalau dɔ kɛra sumaworo doni a ye ala ka ɲininka kisi ni nɛɛmaba ye a ko duwawu jumɛn de n bɛ se k'a kɛ ni sunkalo barikama in na ala kira ko a ma k'i bɛ ala yafa deli innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna a y'o duwawu d'a ma o bɛnna sunkalo ka hukumu de kɔnɔ yafa ko ba de don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ Allahu Ta'ala yɛrɛ jɛnna n'a ye ko a bɛ yafa an ma ni ala ma yafa jɔn ma i tɛ se ka kisi cogo si donc ni Allahu Ta'ala fɛn dɔ bɛ k'ale min na ale sera ka yafa munna adamaden tɛ se ka yafa adamaden ɲɔgɔn ma ni ala ko k'a bɛ an minɛ an bɛ min kɛ ni ala ma yafa i b'a ye k'a fɔ a bɛ gɛlɛya an ka se ka ala ka kisi sɔrɔ o tuma n'a fɔra ko adamaden nafa min bɛ yafa la o de ye adamadenya yɛrɛ sinsin bere ye yafa dɔ ye parce que n'an ma yafa ɲɔgɔn ma toujours an bɛ se ka don fili kɔnɔ komi an bɛ don ala gasira fili kɔnɔ cogo min na an bɛ don ɲɔgɔn kun fili kɔnɔ ten i bɛ taa sɔrɔ e bɛ se ka ne ɲani ko dɔ ye ka taa sɔrɔ ne m'a dɔn k'a fɔ n ye kojugu yɛrɛ kɛ donc ni selidonyaw sera walima ni sunkalo yɛrɛ sera an bɛ yafa ɲɔgɔn ma ka o bɔ dusukun na ka tɛmɛ ni ko wɛrɛ ye yafa nafa ye min ye a bɛ adamadenya sinsin inshallah o hukumu kɔnɔ an karamɔgɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bɛ adamadenya sinsin anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen ko dɔ kɛ i bɛ tila ka yafa deli u fɛ nka o bɛɛ la a dɔw tɛ sɔn a bɛ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ sinjibaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ayiwa fɛn min ye sigiɲɔgɔn ɲumanw ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah sunkalo yɛrɛ an bɛ tile tan laban min kɔnɔ tile tan fɔlɔ min kɔnɔ filanan tile tan fɔlɔ tɛmɛna filanan an bɔra o laban de an bɔra sisan tile tan sabanan min na bon ala kɛn bɛ ka nin sunkalo yɛrɛ tile tan tila a fɔlɔ ye rahama ala ka hinɛ ala bɛ hinɛ a ka jɔn na tile tan fɔlɔ kɔnɔ tile tan filanan o ye yafa ye komi an bɛ yafa min kan ala fu i b'a dɔn k'a fɔ tile tan filanan o ye yafa ye a ka jɔn ma Allahu Ta'ala o tuma na n'a sɔrɔla Allahu Ta'ala ko a bɛ yafa an ka jɔn a ka jɔn ma tile tan filanan kɔnɔ an kan ka yafa ɲɔgɔn ma que ça soit furuɲɔgɔnya kɔnɔ walima sigiɲɔgɔnya kɔnɔ ala kira kisi ni nɛɛmaba ye a bɛna hakili jigin kira ka ko dɔw la ala kira yafara a juguw ma yɔrɔ caman na
hali ka taa dan sahaba cɛ min y'a den kafiri cɛ min y'a denmuso faga n'o ye Habara bun Aswa ye laban dayɛlɛ don a ko ordre di kɛlɛcɛw ma a ko n'a ye Habaru yɔrɔ yɔrɔ a y'a faga ne kira de ko ten Allahu Akbar mais o sera Makan waati min na ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye a ko an kana don dugu kɔnɔ waati min na mais a ye garde ta mɔgɔ si kana bɔ Habaru b'a dɔn ale kɔni kɛlen ka kira denmuso faga kisi t'ale kɔni ma hali yafa kira tɔw ma ale kɔni ma d'a la k'a fɔ kira bɛna yafa ale ma ale yɛrɛ y'o dɔn ka ban ale y'o dɔn donc dugutilama fɛ a dɛnna k'a bɛ bɔ a taara bɛn ni Khalid bin Walida ka garde ta yɔrɔ de ale de y'i kanto jɔnni min nana dibira ye a kana kɛ Habaru ye a ye boli ta a ye kira yɔrɔ ɲini kisi nɛɛma b'a ye fo ka taa ɲɔngiri kira kɔrɔ a ko alakira ma n nana ka na don i ka diinɛ la Khalidu nana s'a ma a ko k'a b'a faga a ko alakira bɔ ni kafiri cɛ m'a faga e yɛrɛ de ye tiɲɛ di alakira k'a ma ko n'a sɔrɔla ne denmuso ka fagali don ne kira yafara a bɛna denmuso ka fagali a ye denmuso min fagali kɛ n'a sɔrɔ o de don n y'o joli yafa ye mais a bɛna don diinɛ min na o tɛ e ta ye Khalidu o tɛ ne ta ye o ye ala ta ye donc ne yafara a ma Allahu Akbar i b'a dɔn k'a fɔ yafa ye koba de mɔgɔ min kɛra sababu k'i den faga n'i sera ka yafa o ma mun de bɛna to e adamaden wɛrɛ e min tun bɛ alakira kɔ kisi nɛɛma b'a ye mun ne tɛ se ka yafa i furumuso ma wala furumuso tɛ se ka yafa furucɛ ma walima den tɛ se ka yafa fa ma wala fa tɛ se ka yafa den ma donc sigiɲɔgɔnyaw tɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma o ka tɔɲɔ kɔnɔ Allahu Akbar donc nin b'a yira k'a fɔ yafa ye koba de ye sigiɲɔgɔnya ani furuɲɔgɔnya ani jɛɲɔgɔnya olu kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye kosɛbɛ ka furu sinsin ka sigiɲɔgɔnya sinsin ni yafa kɛra tɛmɛnenw na i b'a yafa adamaden dafalen tɛ adamaden dafalen a tigɛra cogo o cogo i ka yafa inshallah Allahu Akbar donc ne de fɛn fɛn diyara n ye inshallah an bɛ dugawu de kɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen kɛ yafa ɲɔgɔn ma ye o la mais sharifkɛ mɔgɔ dɔw de bɛ yen u tɛ sɔn ka yafa mɔgɔw ma yalima kɔlɔlɔ b'o la kɔlɔlɔ b'a la a ma ɲi non ne e kɔni dalen b'a la k'a fɔ fo ala ka yafa e ma ne ko k'i tɛ yafa adamaden ɲɔgɔn ma ni ala ko k'a tɛ yafa e ma i bɛ kisi wa donc kɔlɔlɔ min b'a la i bɛ taa sɔrɔ e min ko k'i tɛ yafa mɔgɔ dɔ ma i b'a fɔ e fana sen bɛ mɔgɔ dɔ ma n'o fana ko k'a tɛ yafa e ma a ma gɛlɛya wa donc n'an ma yafa ɲɔgɔn ma o cogo la e y'i sinsin i ka ko dɔ kan k'e tɛ yafa mɔgɔ dɔ fana mana sinsin e kan k'a tɛ yafa ta ma donc a bɛ kɛ yafabali ye sisan donc kɔlɔlɔ min b'a la o de ye an ka yafa ɲɔgɔn ni e yafali t'a la mɔgɔ min fana ta bira o fana bɛ se ka yafa e ma Abubakar n'o ye kira ka sahababa dɔ ye radiyallahu anhu a denkɛ dɔ tun bɛ ale ye alakira nɛni kosɛbɛ Abubakar y'a minɛ ka bin k'a b'a nɛn tigɛ kira ko a ma ko yafa ma ne kira yafara a ye nɛni min kɛ mais Abubakar i bɛ yafa ma i k'a dɔn k'a fɔ nɛn min ye nɛni kɛ bi sini se b'o ye se bɛ ala ye ka tanuni kɛ bon a ma wuli fiyewu Abubakar ale yafara ala kira yafara a ye nɛni min kɛ donc a ma wuli fiyewu fɔ denkɛ kelen in nana kɛ ala kira kisi nɛɛma b'a ka jeli ye donc k'a fɔ mɔgɔ ye ko dɔ k'i la kojugu la a y'i tɔɔrɔ walima a ye kuma jugu dɔ f'i ma wala a ye nkalon dɔ da i la a y'i tɔɔrɔ donc ni e yafara o ma se bɛ ala ye mɔgɔ min ye nkalon dɔ la wala ka kojugu dɔ kɛra sini se bɛ ala ye o bɛ ɲumanya dɔ k'i ye walima o b'i tanu ko dɔ kan sini e ma segin ni min ye o caman an b'o kɛ donc an b'a yira k'a fɔ nin bɛ an hakili jigin Seku Usumani Madema Hayidara la nin y'a bannen a yafara a jugu ma a caman a dɔw kɛra an yɛrɛ ɲɛfɛ
vidéoman dɔ delila ka na yafa ɲini ka sɔrɔ an bɛ yen vidéoman ko ale sarala de dasi 500 Allah pour que Sheriff Channel cɛ ko yafara Allahu Akbar donc k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u ti yafa fiyewu kɔlɔlɔ min b'a la kojugu dan don fo adamaden dusukun ka se ka kɛ hinɛbaga parce que n'i tɛ hinɛ i tɛ se ka yafa est-ce que y'a faamu adamaden n'i bɛ hinɛ i bɛ yafa Allahu Akbar n'i bɛ hinɛ i bɛ yafa parce que adamaden bɛɛ bɛ fili donc n'i y'a dɔn k'a fɔ adamaden ka fili n'i y'a fili jɔ a la ka hinɛ a la o de bɛ na ni yafa ye mais ni maa maa tɛ hinɛ ni maa maa tɛ yafa fiyewu ala k'ala kisi ni nɛɛma b'a ye ko to Madina don dɔw tɛmɛna ni su dɔ ye muso de don muso su dɔ bɛ tɛmɛ kira wulila kira ko ɲɔgɔnmani a wulila k'i sigi a ko nin ye su jumɛn ye ko musoba dɔ de fatura bi ni muso in a cɛ fatura a mɛnna mais sunkalo ni sunkalo jɔra tile 10 laban a b'a bɛɛ yɛlɛma misiri a bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ ka tile 10 laban bɛɛ kɛ misiri kɔnɔ kira ko ye ko ɲuman bɛɛ ye mais ɲɛ b'a nin na zaba ɲɛtɔw bolo n'o ye januma mɛlɛkɛw ye u taara n'a ye januma kɔnɔ n'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kɔ a denmuso dɔ kɔni bɛ yen u nana ale ɲininka k'i ba tun bɛ mun baara de kɛ a ko depuis a y'a ba dɔn san kalo 12 a b'a sun fo n'a kɛra selidonya ninnu kira ko ka ɲi a tun bɛ su bɛɛ ban nafila la kira ko ka ɲi mais mun de tun b'a la min man di e yɛrɛ ye a ko n'a ko ye kɛlɛ sɔrɔ a t'a dabila bɛɛ b'a deli ka segin la ilaha illallah donc k'a fɔ i ye san bɛɛ sun i ye su bɛɛ kɛ nafila la i yɛlɛmana misiri kɔnɔ sunkalo mumɛ bɛɛ a tun bɛ sarakatiw bɔ mais n tɛ yafa n'i ye kɛlɛ sɔrɔ n t'a dabila jo kan o kɛra sababu ye ka taa n'a ye jamana kɔnɔ donc k'a fɔ ni mɔgɔ min sera jamana ɲɛ i bɛ yafa ko minnu kɛra la ala ka ni sababu amin o b'a jira k'a fɔ maa kana k'i janto o la kosɛbɛ Jerika o faamuyara o hukumu kɔnɔ an bɛna sɛnsɛn ka na babu filanan min na an y'a ye k'a fɔ ɲinan ko an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ de a Seyidi Sheriff Ibrahim Haidara Iba a munumuna aw ka yɔrɔ fanfɛla la a yɛrɛ y'a fɔ kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko a y'a bonya ka mobiliw d'a ma a ka se ka munumunu kɛ o hukumu kɔnɔ n'a ma ye e yɛrɛ yera an fɛ yan nɔ an bɛ fɛ k'a ɲininkali de kɛ e yɛrɛ fɛ Sheriff Iba Haidara ka nin munumunu nin waati ninnu na e bɛ se ka ɲɛtaga jumɛn ye a la denmisɛnnin sifinw ka sira kan alhamdulillah a kɛra dayɛlɛliba de ye an bolo Côte d'Ivoire kɔnɔ sabula an ka denmisɛnw tuma dɔ la i yɛrɛ woloden hali karamɔgɔ dɔw den b'a la wajibikɛlaw dɔw den b'a la i b'a kɛra sababu ye k'olu bɔ ni degun ninnu caman kɔnɔ n'o ye dɔrɔgu ko degun ye n'o ye furakisɛ jugu tali degun ye n'o ye masa nɛnɛw ni masa bonyabaliyaw degun ye o kɛra sababu ye ka dayɛlɛli kɛ sifinnakaw ye Côte d'Ivoire kɔnɔ kosɛbɛ a ka tournée bɛɛ nafa min b'a la parce que o de ye a bɛ kuma jeunesse de fɛ bon diɲɛ dun bɛ olu de bolo bon ni denmisɛnw ɲɛna ani musow misɛn minnu bɛ wulila n'olu ma furu fɔlɔ olu ye ko faamu k'a dɔn ni nana furu n kan ka nin de kɛ cɛla la den bɛ a masa bolo masa kumana fɛ ka sɛgɛn i b'a bɛ kɛ sababu ye i b'a kɛra sababu ka mɔgɔ caman bɔ o masa dɔgɔyaw ni o masa nɛnɛ ninnu kɔnɔ a kɛra sababu ye ka denmisɛn caman bɔ dɔrɔgu ani jɔrɔ mili la parce que dɔrɔ bɛ Côte d'Ivoire comme jisuma hali mugan b'a la tan yɛrɛ b'a la kɛmɛ ka sachet ninnu dilan comme ji glacé sachet bɛ kɛ cogo min na mugan b'a la tan b'a la sugu bɛɛ b'a la donc o b'a san dɔrɔn ka sɔgɔ dɔrɔn k'a min comme jisuma donc i b'a kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔ min b'a la parce que n'i fɛ mɔgɔ dɔ fana a k'a dɔn a bɛ ko min na ko kɔlɔlɔ min b'a la tiɲɛni min b'a la min kɔlɔlɔ min bɛ se ale yɛrɛ ma
donc o y'a kɛra sababu ye ka denmisɛn caman mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn k'olu bɔra ka kɛ sababu ye ka bɛɛ di maa caman ma minnu ni a kɛra sababu ye an yɛrɛ nisɔndiyara ni a ka tourné ye kosɛbɛ inshallah ni Ala sɔnna ma o kuma kelen kɔnɔ an b'an to yan ka foli lase an ka Mali Conseil islamique ɲɛmaaba ma Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara Cheikhukɛ i ye karamɔgɔ ye i ye diinɛmɔgɔ ye an y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ yan bi an ka Mali Conseil islamique ye wulikajɔ kɛ Mali taabolo bɛɛ ka se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ ka kɛ sababu ye ko sitanɛ ka don ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ngara da ka bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen ni hakilina min taara bi Mali kɔnɔna na n'a bɛ ka waleya e ka yeta ye jumɛn ye o hakilina in kan alhamdulillah ne ka yeta ye min ye vraiment o de ye an bɛ an fa ani an karamɔgɔ fo a Cheikh Ousmane Madane Haidara an bɛ yafa kuma min na nin o yafa kelen de kɛra sababu ye bi a sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan sinon n'a tun ko k'a ka bɛɛ minɛ min fɔra a ma min kɛra a la n'a tun ye mɔgɔw minɛ o ma n'a tun ma yafa bon i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka mɔgɔw don da kelen min fɛ bi o tun tɛ se ka kɛ donc k'a fɔ a bɛɛ kɛra ale de la a bɛɛ fɔra ale de ma wa a bɛɛ tilara ka segin ka taa a fɔbagaw yɔrɔ minnu ye kuma jugu fɔ minnu ye kojugu kɛ tellement a ye yafara o ma a kɛra sababu ye olu yɛrɛ tilara k'a dɔn u bɛ fili min na parce que ni mɔgɔ bɛ ko kira n'i bɛ yafa a bɛna dɔn nin ko in n ka kan ka nin dabila ten vraiment ko ɲɛnama don silamɛw ka bɛn kelen ma silamɛ bɛɛ lajɛlen a kɛra qu'est-ce soit a kɛra sugu sugu ye fo ka taa bila hali an kerecɛnnakaw la minnu ye kerecɛnw ye an cɛ ma i b'a ye k'a fɔ Cheikh Ousmane Madane Haidara de kɛra sababu k'a yira k'a fɔ kerecɛn ni silamɛ a tɛ ɲɔgɔn jugu ye ale de y'o yira n'o tɛ waati dɔw tun tɛmɛna kerecɛn tun tɛ n'a ye dumuni bɔ ale silamɛ tun t'a dun parce que k'a fɔra ko kafiriw don jɛɲɔgɔnya tun tɛ kɛ n'o ye teriya tun tɛ kɛ n'o ye wa kuma tun tɛ k'o fɛ parce que ko kafiriw don mais ale de y'a yira an na a ka Amérique taama minnu kɛra ka taa Europe jamana ninnu na a ye hakili dɔ di an ma ka yira k'a fɔ adamaden bɛ se ka collaborer ni kerecɛnw ye komi Ala kɛra collaborer ni o ye cogo min na Madina donc k'a fɔ bi bi in na Mali silamɛya Ala ni Cheikh Ousmane Madane Haidara bonya kama silamɛya ye a yɛrɛ sɔrɔ komi mɔgɔw bɛ a laɲini cogo min na n b'a dɔn a bɛ continuer ka n'a yɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan n'ale ka cɛsiri a n'a ka yafa ye inshallah ni Ala sɔnna ma o kuma kɔnɔ Cheikhukɛ sɔnni an bɛ tila ka segin ka na i ma an bɛna suntigɛ baraji kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma bi an bɛna fɛn min yira u la o de ye Côte d'Ivoire sous-section min bɛ RAI kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan laada don san o san u bɛ suntigɛ baaraw kɛ ka kɛ ni ɲinanta ye Ala sɔnna ma an balimakɛ Zakariya Danbele ka sɔrɔlenw an ka jɛ ka a ɲɛmada u fɛ a kɛra cogo min na silamɛya dɛmɛtɔn Ansar-Dine sous-section derrière RAI a y'a deli ko la maga tuguni sabula nin ye laada ye olu fɛ san o san u bɛ suntigɛ belebele ɲɛnamaya u ka sigida la n'o y'u ka sous-section ye n'an k'o ma ko sous-section derrière RAI an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in na u b'u ka 6e édition de la n'o ye a tako 6nan ye suntigɛ belebele in RAI kɔfɛ laada le u fɛ yen u bɛ nin baara in kɛ a mɛnna ka taa u ka président premier na fo ka na bila président min bɛ yen a kɛla laada baara ye u bolo fɛn o fɛn mana na u bɛ a baara kelen sinsin an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinata bolofaraba tun bɛ ɲinata kan sabula ɲinata jama cayara kosɛbɛ san o san dɔ bɛ fara a jama kan ka taa nka ɲinata an y'a ye k'a fɔ a jama cayara kosɛbɛ k'a sababu kɛ suntigɛba in kɛra ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ ye tɔndenw bolo a kɛra ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ ye ni ka ɲɔgɔn ye ni ka foliw kɛ ɲɔgɔn na ni ka dumuniw kɛ suntigɛ o kɔni ye hɛrɛba ye nka ka jama fara ɲɔgɔn kan ka suntigɛ o hɛrɛ fana ka bon tuguni sabula o bɛ jama mun fara ɲɔgɔn kan mun faamuna ka ɲɔgɔn ye i b'a ye o caman bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn tare ka ɲɔgɔn bɛrɛ k'a sababu kɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ suntigɛ kɛnɛ kan o ye suntigɛ collectif nafa dɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin suntigɛ in kɔnɔna na da la dumuni
dumuni tɔ kun tɛ sabula dumunifɛn bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye nin suntigɛ in kɛnɛ kɔnɔna na maaba caaman kun wereni ne u bolo a ka gidi religieux la ka taa bila dɔktɛriw la an ye an ka kuma galamani tɛngo maaba wereli minnu dɔw la o ye min sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛnɛ nin suntigɛ in kan an ka jɛn k'o lamɛn. Ka silamɛ bɛɛ tu fo ni ka mɛn ko silamɛya ala le kiralen an bɛ sefuya fɔ ko sefu ka barika bɛɛ barikalen bɛɛ n'a bɛ ko tɛ dɔgɔnɔw an ka cɛ caman bɛ an sigi yan an bɛ baara kɛ a bɛɛ dana depuis kunun fo bi an bɛ baara la ni ɲɔgɔn san caman la gan a jɛgɛra ala san ɲuman d'a ma ala an laban ye ala an sutura. n bɛ conseil la dɔgɔtɔrɔso k'an bila ka na sumaya kɛ ni asadinmɔgɔw ye PCA k'an bila ka na ko ka mɔgɔw fo ka asadinmɔgɔw fo o ka dépense min kɛ ka na ko kɛ an b'a la dalila ka miliyɔn don a nɔ la ala m'o kɛla komi yɛrɛ ye asadini ka baraka don a la ala m'o kɛla an bɛɛ donna asadini ko in na mɔgɔ min kosɔn n'a ye Hayidara ye vraiment ka siro sabati ala m'o kɛra jan ka nin bɛɛ bila ka na an fana bɛ dugawu ɲini mɔgɔw fɛ an bɛ dɔgɔtɔrɔso la de ka mɔgɔw la kɛnɛya ala le bɛ mɔgɔ kɛnɛya an bɛ se ka mɔgɔ kɛnɛya dɔgɔtɔrɔ b'o ta baara kɛ mais ala b'a ta kɛ an bɛ dugawu ɲini silamɛden bɛɛ fɛ fana k'an jɛmɛ dɔgɔtɔrɔso taga ɲɛ ɲamba dɔgɔtɔrɔso fana mɔgɔw ye kɛnɛya sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la ɲamba an bɛ dugawu ɲini mɔgɔw fɛ. ka Cheikh Jabate nin ye karamɔgɔ ka tabali ye ka na sundiya kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye Côte d'Ivoire ye ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ Burkina ye ka dugawu kɛ Niger ye ka dugawu kɛ Iran ye silamɛ jamana bɛɛ fitina bɛ yɔrɔ ka dugawu ka bɛɛ yarabi kɔnsɔngɔri bonya kama ala k'a bɛɛ fitina ban an karamɔgɔ ala k'a ɲɛmɛra a n'a ka denbaya ta fanga ala k'a d'a ma ala kana amadu ala kana kɔrɔbɔ ala k'a lacira bonya sɔla la Muhamadu tamaro dengele sunde k'a ci k'a di sunde ɲɔgɔn ma baraji min b'a la ala le b'a degré lɔ a kɛra ji ye o a kɛra boisson ye o a kɛra nɔnɔ ye o sunde fan o fan k'a di sunde waati la k'a di sunde ɲɔgɔn ma cira ye o nafa fɔ karamɔgɔ si tɛ se k'o nafa fɔ ka se o dan na donc an bɛ se ka min fɔ kuma la suruba o lo ye quoi donc a ka diya an ye an ɲɔgɔn sun tigɛ surtout karamɔgɔ ye sira min yira an na o le ye nin. ayiwa bi wɛrɛ b'an na an bɛ an ka fédération dɔ ka marabolo kɔnɔna la n'o de ye section une Dabogo sous section Derera ye n'o président ba ye Gawusu ye a tɔnden hakɛ bɛ tɔnden 125 la nin ye laada ye san o san Somalo kɔnɔna la an ka sous section Derera ye a n'a bureau membre ni tɔnden bɛɛ lajɛlen bɛ ŋaniya yira kɛ ka don dɔ ta ka Sonakari labɛn ka tɔndenw ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen wele quartier kɔnɔ ka na jɛ ka suntigɛ kɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye komi an b'a kalama cogo min na silamɛya ye min fɔ an ɲɛna Sunkalo kɔnɔna la o de ye hinɛ kalo don dugawu ɲini kalo don dugawu don ɲɔgɔn kalo don alhamdulilah an filɛ o de kɛnɛ kan. section président ani sous section président olu fana ye nisɔndiya kuma min fɔ nin kɛnɛ kan an ka jɛn k'o lamɛn. a yirala k'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ kelen sun tigɛ ko baraji min bɛ mɔgɔ kelen sun tigɛli la ko baraji ba de don wa an bɛ kɛnɛ min kan yan mɔgɔ min bɛ yan a ka ca mɔgɔ 100 ye donc mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka olu sun tigɛ an b'a dɔn k'a fɔ o ye baraji ba de sɔrɔ wa nin fana bɛ a yira an tɔw la an kan ka labɛn kɛ ka fɛn kɛ ka tɛmɛ nin kan walima ka nin ɲɔgɔnna kɛ donc groupe min ye nin kɛ an ka sigida misɛnnin dɔ don n'an b'a wele ko sous section Derera ye wa u ka président ba o ye Gawusu Tarawele ye o de bɛ an kunna nin waati in na o bɛ an yɛrɛ ka section kɔnɔ donc vraiment an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. N sirila yɛrɛ wulikajɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo Tɛgɛ Danbele a n'a ka baarakɛla bɛɛ an yɛrɛ kɔfɛ membre bɛɛ lajɛlen fo vraiment an content na wɛrɛ kuma caman t'a fɛ wulada in na nisɔndiya yɛrɛ de b'an kan an bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ala ma hɛrɛ min k'an ɲini ala ka sankɔrɔta ɲɛta kan ala ka ɲɛtaga da bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka sida fo n'o ye Ina ye ka b'a kan an ka kɛnɛ fo fana ka to muso n'o ye ko an ka serifu n bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala ka sira ala ka laɲini sababu ala ka haminako bɛɛ nɔgɔya ala k'an kisi k'an ka taa gɛrɛgɛrɛ ko bɛɛ ma. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin suntigɛ in kɔnɔna na ma invité ni spéciali min o de bɛ n'o ye Seyda Ina Hayidara n'o ye an karamɔgɔ denmuso ye Dorula kama a ma sira sɔrɔ nka a denmuso n'an ko ma ko Dɛnɛ Sirani a taara ka taa a ba représenté nin kɛnɛ in kan an ye an ka mɔgɔw tɛnko a yɛrɛ la a ye min fɔ ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛ ka baara kuncɛ an k'o lamɛn. ala fo ka ala barikada ka sɔli kɛ Muhamadu kan k'an karamɔgɔ fana ka sababu ɲuman
a se Cherif Ousmane Madame Haidara ale min kɛra sababu mɛn ka silamɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ fa kelen ba kelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la amisari ni an bɛ olu ka kɛnɛ kan n'o ye section dɛrɛrɛ ye ka jama fara ɲɔgɔn kan ka na mɔgɔw sun tigɛ ala kama karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama donc k'u fo k'u barikada mɔgɔ mɔgɔ ka wari donna la ala k'a falen miliyari la an bɛ an ka Seyida nɔ na n'o ye mama ye Seyida Ajagina Haidara a ma lafiya ale de tun kan ka nin kɛnɛ in sɔrɔ a y'an bila ka na ko ka na dugawu kɛ jama ye donc an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ala ka kɛnɛya d'a ma ka jama bɛɛ lajɛlen fo ala ka san caman ta jira an na kalo in ala k'a tɔ nɔgɔya ala k'a kɛ alijinɛ sara ye ka si ni kɛnɛyaw di ka labanko ɲuman di an ma ka karamɔgɔ yɛrɛ mɛn an ɲɛ k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye kira n'a so kama sɔli ala rasul. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin suntigɛw kɔnɔna na denminɛko kɔni o ma kɛ maa si negela ye sabula dumuni sugu dɔw tun bɛ yen dumuniw kɛla minna minfɛn kalamaw minna minfɛn sumaninw minna tiɲɛ yɛrɛ la arayi kɔfɛ suntigɛ in fɛn caman tun b'a kɛnɛ kan mun bɛ mɔgɔ nimisi wasa k'a ɲini ala fɛ nin y'a ta ko wɔɔrɔnan ye a ta ko wolonfilanan o bɛ ala bolo ala k'o bila an si kɔnɔ. An bɛ dugawu kɛ an ka président Kasu Tarawele ni a ka jama ye u ka nin baara ninnu na ala ka kɛ baraji ye o hukumu kɔnɔ an bɛ segin ka na Chérif ma Chérif an y'a ye k'a fɔ sunkalo mɔgɔw bɛ ni ɲɔgɔnna baaraw kɛ dɔw bɛ sukaro san k'a di mɔgɔw ma dɔw bɛ tamaro yalima ni ɲumanya min n'an b'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la sunkalo la fasamatiya jumɛnw de b'a la ni maa kana ka nata ka kɛ a kɛbaga ye waati bɛɛ. Alhamdulillah alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye silamɛw lajɔ n'o ye ale mandenw de anw ye toujours kira bɛ mɔgɔw kalan kɛwalew la a yɛrɛ la fɔlɔ ka sɔrɔ ka se a mandenw ma donc ne y'a ye k'a fɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye fɛn o fɛn fɔ i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ de b'a daminɛ donc ka mɔgɔw ni fiɲɛ sun tigɛ hali n'a kɛra tamaro fɛrɛ kelen ka dɔn k'a fɔ nafolo la nafolo min a ka sani parce que fɔ mɔgɔw k'a faamu ka dɔn k'a fɔ sun ni suntigɛ ni suguri k'a di adamaden ma o ka nɔgɔn mɛ nafolo i ye fɛn min di i y'a sɔrɔ cogo di jumɛn in fana bɛ yen kumaba dɛ parce que ni ko k'i bɛ ɲumanya kɛ ɲumanya ka kɛ halala kɔnɔ ala b'o de fɛ parce que ala b'a fɔ inna allaha tayyib la yaqbalu illa tayyib ala ka sani kosɛbɛ a tɛ foyi fɛ ni fɛn sanuman tɛ mais n'i ye haramu kɛ k'i bɛ ala to ala fana n'a ye ala t'o fɛ donc k'a fɔ n'i ye nafolo sɔrɔ ka ɲumanya kɛ n'a ye a ka ɲi kojugu a bɛ sara i b'a sɔrɔ hali diɲɛ na lahara fana i b'a sara sɔrɔ nka ka adamaden suntigɛ komi an bɔra ka min ye sisan ko ba don silamɛya kɔnɔ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu ka ɲɛnamaya bɛɛ sun yɛrɛ doli gɛlɛya fɛ gɛlɛya min b'u kan kama o ka sun u b'a sɔmi sɔrɔ k'a fɔ sun ka gɛlɛn sinon ni mɔgɔ adamaden ka sun musaka n'a dafara tuma dɔw i b'a taa sɔrɔ sun a digili a bɛ dan hakɛ la mais ni e tɛ sogo ɲɛnama sɔrɔ k'a dun ni sun tigɛ kɛra i tɛ dumuni ɲɛnama sɔrɔ k'a dun sun a b'i tɔɔrɔ donc mɔgɔ min bɛ kɛ sababu ye k'i bɔ o la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ Abidjan kɔnɔ an b'o dɔn o bɛ sunkalo bɛɛ ban ne ye sun tigɛ yɔrɔ min mɛn o bɛ taga yɛrɛ parce que position t'u bolo ne b'a dɔn o bɛ muso ta k'u denw ta k'u yɛrɛ ta n'u y'a mɛn ko suntigɛ bɛ yɔrɔ in na bi o bɛ taa ka taa suntigɛ o bɛ dumuni min kɛ yen a t'u ka so donc k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a organiser baraji min b'a la ala de b'a hakɛ dɔn n'i ye sunba bɛɛ dɔ sun tigɛ i b'i ka sun baraji la mais i bɛ sun baraji wɛrɛ sɔrɔ ka fara i ka sun kan min t'i ka sun baraji ye tugun donc an bɛ ala deli minnu ni position bɛ bolo ni mɔgɔ bɛ yen k'a deli ala fɛ dusukun ɲuman ka d'u ma ka se ka hinɛ fantanw na minnu ni se tɛ olu ye i bɛ se k'a kɛ kɛnɛ kan o ala dibira limaya bɛ kɛ nin ko fila kan kɛnɛ kan ni dibira i bɛ se ka malo bɔrɔ ta ka sukaro bɔrɔ ta k'a di fantan dɔ ma ka nasɔngɔ d'a kan a b'a ka sun don n'a ye
bon a bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan komi an bɛ se ka bɔ kɛnɛ kan kɔrɔ bɛ di parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen an delila k'olu kunbɛn olu m'a dɔn yɛrɛ ko fantan bɛ yen o m'a dɔn yan a bɛ k'i kɔnɔ k'u bɛ tugura de o ma tugu parce que u ka collaboration bɛɛ lajɛlen ye milliardaire ye a ma deli ka fantan kunbɛn k'a fɔ nin dɛsɛbaatɔ ye fɛn tɛ nin a ma deli ka jɛ n'a ye a ma deli ka baro kɛ n'a ye ale tɛ se k'a dɔn ko fantan bɛ yen donc ni ɲumanya de kɛra mɔgɔw ɲɛfɛ mɔgɔw ɲɛ b'a la o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ dɔ fana b'a kanu ka ɲumanya kɛ ka kalan taw la donc mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn copie ni ala ka ne sɔrɔ bɛɛ donc nafaba min b'a la o kɔni n'i ye maa min sun tigɛ silamɛ dɔ sun tigɛ baraji min b'a la ala de b'a hakɛ dɔn ala ka nɔgɔya ye ala kɛra yɔrɔ ma an karamɔgɔ weleda ka lawa jumɛn bɛ i bolo ka ɲɛsin an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma silamɛya bɛɛ lajɛlen ma an ka yafa babu kɔnɔna na yafa babu laban an bɛna kumakan laban min kɛ o de ye kuranaba y'a lakale n'o ye suratu bakara ye a aya laban a b'a fɔ wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin Allahu akbar a yira k'a fɔ yafa ni an yafara ɲɔgɔn ma ala bɛ yafa an ma wa ni ala yafara an ma ala bɛ hinɛ an na o de kama yafa ni hinɛ don bɛ ɲɔgɔn o bɛ tugu ɲɔgɔn na i y'a faamu ala bɛ tila ka an dɛmɛ ka tila k'an kisi ka bɔ an juguyabagaw tɔɔrɔ ma ka bɔ kafiriw tɔɔrɔ ma donc ni babu laban an bɛ min kɛ k'a datugu k'a jira k'a fɔ adamaden n'i bɛ yafa n'i yafara i mɔgɔ ɲɔgɔn ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na dusukun ɲuman na ala bɛ yafa e yɛrɛ ma i ka jurumi na o yɔrɔ bɛɛ donc ni ala yafara ma ala bɛ hinɛ i la ni ala hinɛ la ala b'i dɛmɛ ni ala y'i dɛmɛ a b'i bila a ka jinɛ kɔnɔ donc an b'a deli ala fɛ dusukun ɲuman yafa ala k'a kan ye seli kɔnɔna na ka bɔ ka yafa ɲini i sigiɲɔgɔnw fɛ parce que i bɛ se ka bɔ i sigiɲɔgɔnw gasi la a suguya bɛɛ b'a la sigiɲɔgɔnya gasi ka bon kosɛbɛ komi waati banna ala kɛra kumana kan kisi ni nɛɛma b'a ye mais jija i sigiɲɔgɔn i ka kisi a ka kisi ka bɔ i tɔɔrɔ ma n'i ye silamɛ ye jija cogo bɛɛ i sigiɲɔgɔn ka kisi ka bɔ i tɔɔrɔ ma i bɛ mankan de ci ka tɔɔrɔ a kɛra i bɛ i ka ɲɛgɛn ji de bɔ ka tɔɔrɔ a kɛra i b'a i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ni tɔɔrɔya ye tɔɔrɔya nin fɔ n'a sɔrɔ i b'a tɔɔrɔ la n'i taara yafa ɲini o tɔɔrɔya nin i fana jija ka dansigi ko la e ka ɲɛgɛn tɛmɛnimɛnɛ ka da la ji bɛ tɛmɛ jinɔgɔ bɛ tɛmɛ n'o ye pan jinɔgɔ kunna mais e taara yafa ɲini ne fɛ a b'a sɔrɔ jinɔgɔ bɛ senna halisa yafa kɔni bɛ kɛ mais toujours jurumu kɔni bɛ continuer ka kɛ an bɛ ala deli ni yafa bɛ kɛ o y'a sɔrɔ e min bɛ tɔɲɔli fana kɛra i ka dansigi k'i ka tɔɲɔli la ala ka ne sɔrɔ ala kɛra yɔrɔ min sallallahu an karamɔgɔ diyara an ye kosɛbɛ an ka waati sɛnsɛra ka se o hukumu kɔnɔ an bɛna foli ni kuma kuncɛ kuma d'i ma ani an b'a dɔn an y'a mɛn an karamɔgɔ k'a fɔ fɛn min ye ayiwa dɔnni sira kɔni ala y'i garizɛgɛ o la k'i bɛ ayiwa fɛn min ye fɛnw kɛ tɛgɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ i bɛ tila ka mɔgɔw bɛ se k'i lasɔrɔ cogo minnu na ka se k'o fɔ ni ala ka jɛ alhamdulillah n bɛ ala deli ala ka ne sɔrɔ an kɔni sigiyɔrɔ ye Abidjan ni Buwake n'an tɛ Buwake an bɛ Abidjan o fila dɔ de an b'o la an ka Mali nali man ca kosɛbɛ donc an ka foli bɛ e yɛrɛ ye ka tila ka an karamɔgɔ fo an Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka tila ka dɔgɔcɛ Iba an ka foli bɛ ye kosɛbɛ ani Tijani ani Aruna ni Ali an b'u bɛɛ fo ka deli ala fɛ si barikama ala ka dan n'o tɔgɔba ala ka mɛn ɲɛ yarabi sunkalo tɔ tɛmɛ kɔnɔ ala ka d'a ma ala kana fɔ a barajiw la ɲumanya minnu bɛ k'a kɔnɔ k'a kɛ
ko tere ka do ala janama cen ala ko kay nyala kala wala sallallahu alaihi wasallam ala ko o do bela jedomine o ku ko nan karamo fen yen ga jugu srani mo mi mo bila ni mo mi mo bila ko war ga no négatif ko fa 05 44 04 63 40 44 04 63 40 o de na ko war no inshallah ala sonama an karamo ambi fo ki bala iman do parce que na an fe yanka ni dakonya flying place la like ambado ka fo kanudu kanu be initial flaga ni on cha ala ka kanu toy ya rabbi atla ka ala dili ya rabbi wulka joni chasere mi be islamia barala ani demem be ka do islamia barala ife ala ki fangase ame Côte d'Ivoire bela jerin fo itoyala abidjan ka fo ka boke ka fo itoyala ani malila jatikila ka mun be ku be fo ku be wali man do ka nali kana ala anga wele kan jabi ka ala dili ala ka anyemi ila ala ka sutraw ke ala shini kana yadi am nyon soro shigo wala ka ko soro ka mini ni shite kle inshallah ala ni kira sonama o kuma ko amina laban sabati kata sugu kono kana bi naflaw di ni ala ka je o ko fe am soro ka do ni do jugu srawla ni ala ka sonama inshallah Awka jiprisia nyara kwa ulatudo ulasa kumiguma kanitu kono milido kene ana jabi soro ni fe kele mina prisia kale murubaji obi fangani kene ari dauma prisia mo wi manguru bala mo gere udu sikanti nye kano no bawi prisia onanai ai jabibi kene dumani na timbaula prisia kabia kijiti ya alete flafo kwa prisia ka cocktail mima nene itiseka famia prisia anana koko mitonka loloni aliko ni mata le korofo maitini ni prisia ka jukene timoyi ayiri dum bele toni nono jabo dodo misonja amidamuna alfa di nafla yo jumay alhamdulillah bi tamangelen kusube di nafla joko nani joko kilon fatia ko fe ni kulo law kalan shentan ni o ketman ni salamu bla ibi soroka ya hadi ibo urudi shen bakele korode ko kandali masa ya hadi alang an kandali masa ame sega kan bi nafla joko nani a joko follow fatia ko fe a joko kilon na ibi kulo law kalan shentan ni klala kuma min ka salamu bla len ko fe ibi soroka ya hadi ibo urudi shen keme ame ala deli mo ni siraka ke ko do ke jama'a ka do kan bela jile ni ala sona ala bela jile mene ala ko ne anya ya rabbi amira foki wala mando o ko fa amis foka ne ga musrawdi aw ma ka se ka don ka folu ke Shirifla FM l'Amérique la ni wati na mu foku wala mando 95.7 ani anga bololo strane Shirifla officiel YouTube ka amu ama foku wala mando ne ga musrawdi bi ko lonto ni sababu bi ko lonto ni kele bi oroni shegi bi ko lonto ani fla ani amu nyon soro ni ala ka jey ka folu la se l'Amérique la bela jile ma fon fe me ka la je ka nga sponsor officiel fo anya fawe aka produit ni aka hakili twala moyele skadi kata ji precia le halib ko ni awati alkaba aka hakili tula ko so do be ga juru sala min alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh karamu jallu to ga ni jamu be ka wele ka bom alhamdulillah saya tara bo ke fadi vari mana konan abi chodi alhamdulillah malaka no ko basiti la kon alhamdulillah malaka no ko basutam haidara ya tara naam bismillah kuma bi bole ya tara alhamdulillah malaka wala barkadan ko so bayna la baraka kan bele jeli amin
ya konjan ko so le kara ke min invite à voir en Côte d'Ivoire amba ko tema la ta tijan Canada na marbi amin la ta gagné vraiment amba ko so le amin ndi ko ni sur la TV barak la bele jelam auto wala min di tene tini wala da vraiment on tient on barajala kana wa harbi ko barani na kana san amin ani baraje ajara ko so ya tara daga jurusa lablalen awe ka saka don ka foli ni duwa ke nyogoni ambe ala deli sungole hera ala ka adi amma dobe ni jurusa la amba tigla mo bismillah assalamu alaikum abi chogodi antutila ko sobe ni watina dobe ne jurusa la bala ka leta assalamu alaikum wa alaikum salam barakatuh abi chogodi titola ito ko ni jamu bi kan wele ka bomi burgo jarado burgo kona me ta ni da sun ga jabu ijara Allah basitila rasulullah alhamdulillah kuma bi bolo mawre tan ga fundi kala Allah asalin da tare da kida su lafiya ma su yana da amma karam da kida kurkushin ne na yara ya bani amra kala bidgala ma ko ay do farauka ya rabbi alaman ya sala ka ja mi kana to dama amin amma do ni na tare da do kan insha Allah wa ni take ne ini baraji amma amit demba belaje den fo no jiru sala blal ma wiye ka saka don ka foli ni do ke ani nyon celala ambe famille français ka foni wati la kande dukure amba fo ka wali mando ka français ka belaje den foni wati na ka do ke kanu ala ka timme hera kono do be no amina alita assalamu alaikum aywa alaka ne jiru sala maso amba fo ka awali mando ka do ke ala ka kanu timme hera kono do be no amina alita assalamu alaikum allo abedi balaikum salam amtullahi niwani to kani jamu be kan wele ka bom nyali kilila ka bola gine Conakry la Guinée Conakry la Guinée Conakry ambara mo no be ko wala du sukuyate basiti la kon du sukuyate tanate kuyate tanate ko la émission kadiye ito ga je du sukuyate anya famia kuyate muso émission kadiye mais ala émission mambale ni aduman baye o jarani adumanya lolo nyali kulila me ala makiti nyal masoro ala yaide ile amadu gallo ini Sirif Usman Madan Haydara la non fa yanga wiki yele o kara to bari ta ko ne Usman Madan Haydara ko la do ka be na muso de ni ala sonama ko nya ko la ko sobe ambala sama ni ala sonama konna adem be ko la na muso nyuma no be ko nyal be ko le la magere ile en fa to mande di yaide and then donc il aime que les malayete siga foi tala gumi ko la émission kadinya ala mahera kedali amin ala masun ko sema irarana amin ala ma konde tin be borana ala ma malisu wada amin ala ma si jandira Usman Madan Haydara ma amin ya rabbal alamin amin kunna kula ya fa ko ayajeli muso ko na kri an hajeli sukuyate ko na kri kunna kula nyalla bela bilado o jaranye ko ate muso kami barama ko bela jelen fo azada menela sonda amanga masake fo mamadi dunya adam mamadi dunya dame amaka demba befo ka bafo albeda me ni ala sona amba me ala sama kuate ambe la jine ka befo ni wati na ka anga la jine nyama kala bondao ka adoni kala bondao almami bondao adugutiro ajamana tiku amu befo ku be wala nyamando ukakadula Sheikh Usman Madan Haydara entre la jine ni tra la jine iba fo ko la jine ka de do dabe ni wajuru sallallahu assalamu alaikum abedi basitila allo wa alaikum salam to woni jamu ko amule ka bon kati e to alaikum wa alaikum salam
ate chokola bashwete itogani jamu Aminata Suntura ka bɔ Kati. Aminata Suntura ka bɔ Kati. Kati kaw ka kɛnɛ. Ayiwa Aminata Suntura ale y'an wele ka bɔ Kati. An bɛ Kati kaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka dugawu kɛ kalo ye Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na. Dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la nin waati in na. Salamu aleykum. Aleykum salam. A bɛ di. Alhamdulilayi Sidiou da. Tɔgɔ ni jamu. Wedewo Abdurahman ka bɔ Côte d'Ivoire. Wedewo Abdurahman ka bɔ Côte d'Ivoire. Abdurahman a bɛ di. Ibrahim ka kɛnɛ. Alhamdulilayi o kan kɛnɛ. Baasi t'aw la kɔni. Alhamdulilayi alhamdulilayi yɛrɛ bɛ yen. Kuma b'i bolo. A y'a kulu bɛ Ala bi Ala ye jamana nɔgɔya. Amin amin. An b'i dɛmɛ min kɔnɔ vraiment Ala bi Ala nisɔndiya b'a ka kama. Amin. Jamana saba le Burkina Mali Niger vraiment olu ta ka jugu vraiment Ala bi Ala ji sɔmɔ don a la. Amin amin amin. An jugu ninnu Ala malo. Amin amin. Vraiment ne kɔni b'a foli ye vraiment Madina adira fɔlɔ bɛ Ala ci Ala la ba ko yan. Amin amin. Ala dunya kala alu bɛ baara kɛ vraiment aba vraiment foli b'a ye alu sara ko Ala sara bɛ Ala sara ko amin amin Ala ba ko Ala ci tiɲɛ di a bɛɛ ma. Amin amin. An bɛ sigi kana Ala bɛ dɔ min an bɛɛ ye. Amin amin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. An bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka nin dugawu sanuman ninnu na ka Ala deli Ala ka basigi ni hɛrɛ don farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Nɛgɛjuru sira nin waati in na dɔ bɛ yen nɔ an b'an sɛnsɛn ka o fana ta. Assalamu alaikum. A bɛ cogo di? Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min? N bɛ k'an wele ka bɔ Kɔna. Ghana. Kɔna. A Kɔna. Awɔ. I tɔgɔ ni jamu? Amadu Turuko. Amadu a bɛ di? Sabu alhamdulilayi. Kɔnakaw ka kɛnɛ. Walayi baasi foyi t'o la. Bisimila kuma b'i bolo Amadu. Walayi alhamdulilayi an nisɔndiyalen émission in na kosɛbɛ kosɛbɛ. Émission in aw nisɔndiyalen b'a la. Kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ. O y'an ka laɲini o diyara an ye. Aw ni ce aw ni baraji. An b'i famille Sidi fila bɛɛ fo. Ka tila k'an ka foli se kɛrɛnkɛrɛn Iba Hayidara. DGP. Awa DGP kɔni. Le directeur général n b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ an ka laɲini ye don dɔ la pour que a ka se ka na Kɔna. Ala k'a jira an na. Amin yarabi Allah amina. Ni Ala sɔnna ma o bɛ kɛ don dɔ la. Ka n terikɛ fo Yaya Sarr. Yaya Sarr. Voilà ka Kɔna bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Foli diyara an ye kosɛbɛ. Merci an ce. Merci beaucoup. Nin yɔrɔ in na an bɛ foli ta ka ɲɛsin Gawokaw fɛ yen nɔ an balimakɛ Mamudu Konate karamɔgɔ don a bɛ Kɔna an ka Jamiyatu Ansar Din wajibikɛla de don a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri an b'a fo o la kosɛbɛ yan fo fɛn min ye a tɔgɔ Gawokaw fɛ yen nɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allo. Allo. Assalamu a bɛ cogo di? An bɛ Ala tanu yɛrɛ don. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Bajan Jalo ka bɔ Kucala. Kucalakaw ka kɛnɛ Bajan. Baasi t'u la. An ka dutigiw n'an ka alimamuw baasi t'u la. Bɛɛ ka kɛnɛ. Bisimila Bajan kuma b'i bolo. Kucalakaw bɛɛ bɛ fo. Foli diyara an ye. Magari fɛn siri depuis longtemps. Alhamdulillah n kunnafoniya caman sɔrɔ a kɔnɔ. An bɛ ka ni sirifila bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ b'a mɛn. Ala ka turu Ala ka nɔgɔya an ye. Amin amin. Ala ye Mali basigi Ala ka Mali suma. Amin amin amin. Ala ye Malidenw dakile Ala k'u bɛɛ dakile fɛ. Amin amin amin. Ala ka jamana Ala ka fɔli suma. Amin amin amin. N'a fo kosɛbɛ. Foli diyara an ye kosɛbɛ Bajan. K'an bɛ Kucala bɛɛ fo i tɔgɔ la. Merci beaucoup. Kucala an bɛ an ka président d'honneur Kucala Mohamed Traoré an b'a fo k'a waleɲuman dɔn cɛ dumanba a n'a ka président section président an b'u bɛɛ fo waati in na k'an ka Kucala alimaminakaw fo ka dugutigilakaw fo ka Ala deli Ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ an sɛnsɛn k'ale ta. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam a bɛ di?
mo banga ko Mamadou Traoré do radio Énergie FM Mamadou Traoré radio FM Énergie FM Mamadou Traoré ko bla ni nyabla bana de coffre ani ñefre tiki coffre ani ñefre bana e Traoré ngona ñaw mo ndame am bari wala am bari ko fodi o jaranye na jalo re do wa are ga e do wa ayde alika so tinangati ayde aywa ame sirfula duba fe sefi noroma ya bani an rubende ya fa mabara islamai jigi ebe jigi farafna jigi haidra ni ale kandro aligine pada fona kara bana wallahi ni bana do ni kabriyara ala kan kizoma abana dre ami yere fo o jaray ay sirfula duba ma be fo beba me ndene be gine ko trari murbo jara ko wasri dama ko walla me amamo jara fo ko sobe madame Shila ko dama fo ko na avec ko fo ka walla me amba fo ko sobe amba be faraji ibolo muso fanda jalo ko ka fudi be de diho kamme fanta jalo fo franci ko feno jalabu jalo amba do ave kalaba jalo bu ko ni fo jalabu jalo kamba fo yan ko sobe ayo ga duguti mo banga duguti ko fo mo duguti anala almami sene ani sajo trawle sajo de ambu fo ko sobe figa emti ma be fo ka sinsla asemu ni atreso ma be fo ni ala sona mo be mame wala ka tino ko ma da mo alibi amin anda muso bom ni wuli sayri am ko dimo ali mi se kono furaba almami ni dina chere kala ka sawwe ni jadi ani mu wala wuli suguru fe ani mu ma wuli ayo wuli fana ujoro be de o fe ngadi mayo koy ayo wuli wati sera wo ba ko suwa jamaro la beli joro wallahi beli joro de ambu foko wala nyimando wallahi salama kadi ala la tsulo tino ko ma de ma ti dema amin awu tago no ya amin delo ami yere fi gadi ne te ke no diga jola bare mon no aman no ika suga barakala fo igani mun ko sufe ya ala salama alfa ne kadi alfa ma fo da kuna ce ne ko fa sufe se wa fo tala ka mata zaro fo ka jina bu tola fo bara tablo kay merci mamuto ambe Énergie FM ma bela jiro fo itwala ni watina ka jonke kalu ala ka time ere konnana ni watina aman sese ka dota bibe na jiro sala assalamu alaikum abi chodi allo itwani jangu ba ngole ka bon ka bo kai Antro bila antro bila kai ka kene awa shirif lade do yayi kulubali ibi ma be doni ka tele da walma be do ba mangana kai liberté amadu jalumbi ya sotani o jaranye ko sobe o ga bara ta ko tani bara ta bolo kadiawe a jaranye nana bakaranye ko diko o jaranye o yeshir ke gala nyini de tan ton ka de en te mana te era mari da ko de ta siga fo tala da ko de ala ka barka da ka daran amin ambe ko tigi era ko no ya se de ko se man madan ha da zamzamiu akan bana akan wala ka ala ka dere amin ala ka dere ana kan dere ala ka dere amin ya rabbal alamin amin bidu te bani ana ala ka bidu te ana amin bidu mun ba ko ala ka mun be kan ala ko ni tan amin mun ta kan ala ka bidu da ko mun nyina o chef ke ko ala mo kela ya rabbi ala ka dere amin ana kan dere ana won dere ala ka dere ma nyuma bebe ko nana deno ba ko ala ka tan amin ya rabbal alamin de bara nyuma na dino ko na ka dere amin
ya rabbi ya rahman ala ko ke ya rabbi ala ko ga anga pelu gaude amadu jale anga pelu je ko sore fo ajaranye ko so ba ita bara ta bele tan ko sore o jaranye ini jangan bara de vraiment jaranye ame kay kaw be ko ala ta tumalin to ne tele ma ala ko amin ambe kay kaw be fo ka kay liberté angala ka hinanga mu sogro bala no de hajja retu sidbe amba ala dele ala ka hinala ala ka ya fama ya fo kay liberté ka sidbe la ka bela jelo fo kay kaw fo ni watina mo laba ameno ta ne julu sala ka so ka temeni barato ye dobe no amena leta assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum aywa alit lala ami mo labanta ami do ko hajja ko sidbe ya ko kay liberté ala ka hinala l'islam furo bela jeli do ne julu sala assalamu alaikum assalamu alaikum abedi ito ko ni jamu be kan wele kabum bashi ko kana ne ta wuro ko wuro kiya ka bo sanan koroba sanan koroba ka kene bashi ko kula jemba be ka kene bashi ko kula alhamdulillah wuro kiya bismillah amin ya rabbi Allah ka darjo be ko amin Allah ka bulu no barala amin ambe hakato ni awfa dona ka welelu ke ani awmu masroka welelu ke ambe ala dili ala bi dia chogumina ala ka shini jate galaya munun banka toroko munun banka ala ka bela jelen wuli ka ufo ka wala nyimando jamana ko fela chama de be mumbe ka nyini uteka ansoro amu bela jelen foka hakato nyinu u bela jelen fe o kuma kono ambe soro kan sense kana feminye kene ko nasrai dogotoro ko alhamdulillah isa jallu docteur musone tata kuje ture abi wala wali baka anye igrama fondika se ka veri mundo amala jana sika sorse kana inshallah mama fem ni mitila mangara de voerinji ha ndoni ante fly wa kamandela eba ita en fura bene bulu ha o be tokodi cheni pagaine ni te jumeni te Zina itu don nyala chena Zina of nina ikala ya doni of Ice aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zina k'aw taama ɲuman ye Zina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zina de ka to ya bɛ galabu kɛnɛya de Zina foka awole nyundo omunu matrafalindo shirifla jabaran sula sanga ani wakati o bisimila kukura dokotoro ko jamka kana ka jamka ni na sigira ka sanga ni songolo la harma kalo wala saka au kuna fani anika au la famnya wala yula wala ni anu
matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma o ka sira kan bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan min na ɲɛfɔli kɛ aw ye fɛn min kan o de bɛ tali kɛ telefɔni bɛ fara dɔrɔgumafɛnw kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka hakili bɔ a cogo la hali n'a t'a kɛ i n'a fɔ gulɔ ni dɔrɔgu tɔw b'a kɛ cogo min na nka wagati jan kɔnɔna na a bɛ se ka ɲangata se janko denmisɛnnin minnu n'olu bɛ ka kɔrɔbaya a bɛ se ka ɲangata se a ka développement ma a bɛ se ka fiɲɛ bila a ka kalanw na fo ka taa se a ka diɲɛ faamuya cogoyaw ma denmisɛnnin min bɛ kɔrɔbaya ni ekaramafɛn ye misaliya la ni tablette ye a k'a dɔn k'a fɔ o ye waleya ye waleya min n'a bɛ se ka dankari kɛ den ka ɲɛnamaya la ni ka fiɲɛ bila den ka adamadenya la an ka hakili to a la k'a fɔ technodépendance o fɛnɛ dɔrɔgu dɔ de a bɛ se ka ɲangata se den cerveau ma a bɛ se ka ɲangata lase den ka kɔrɔbayali fɛnɛ ma hali den ni sokɔnɔmɔgɔw u tin tɛ don ɲɔgɔn na o bɛ denmisɛnnin hakili bali a ka kɔrɔbaya n'a ka sigida ye hakili yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ min ma cerveau émotionnel i bɛ se k'a jateminɛ i yɛrɛ ka so denmisɛnnin min bɛ yen nɔ n'a bugulen don a ka ekaramafɛn kan so kɔnɔ i bɛ se k'a kɔrɔbɔ k'a wele a t'i laminɛ a tɛ i n'a fɔ a ye weleli mɛn a banna k'a laminɛ a sigilen bɛ e kɔrɔ nka a hakili t'i la yalima ekarama hakili minɛ wa o dɔnni kelenw y'a yira k'a fɔ hakili min bɛ kɔrɔbaya ten o hakili ka faamuyali bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ni y'a sanga hakiliw ma minnu ma kɔrɔbaya o sira kan hali n'a den sugu donna kalan na a b'aw kɔnɔ k'a fɔ a hakili bɛna ja ka se yɔrɔ min ma a ka ca la a tɛ se o yɔrɔ ma waleya bɛɛ lajɛlen ka ɲi a bɛrɛ la n'i ma se k'i den bali ekaramafɛn na a lajɛ ji ɲama jɔlen na den masaw ye ekaramafɛnw kɛ den nɛgɛlanw ye den min bɛ ka kɔrɔbaya a ɲɛ jɔlen don a ka ekaramafɛn na telefɔni walima tablɛti ko caman bɛ k'a kɛrɛfɛ a ti bɔ a kala janko a hakili k'a ye ekaramafɛnw nana an dɛmɛni kama nka an k'a dɔn k'a fɔ adamadenya bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ an m'a dama tɛmɛ ni nin fɛn ninnu ye denmisɛnninw bɛ se ka kɔrɔbaya ka sɔrɔ don o don an ma telefɔni tablɛti ta ka d'u ma lawale la dudenw bɛ kulonkɛ ɲɔgɔn fɛ fa ni ba ka fara denmisɛnninw yɛrɛ kan a ka kan an ka telefɔni da kɛrɛfɛ fɔlɔ yanni telefɔni ko waati cɛ dudenw bɛ kulonkɛ ɲɔgɔn fɛ o ka dɔgɔn du caman kɔnɔ bi bɛɛ kulonkɛlan y'i ka telefɔni ye o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw tin bɔ ɲɔgɔn na hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲɛmadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o ye bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn. Mama fam ni mitila manga rendez-vous arrangé. Ha doni. Ante fly wa kamandina. Eba. Ete fura bene bulu. Ha? O be jogodi. Cheni pakaine. Ni ti ni. Ete Zina. Zina. Itu dong nyala. Chena. Zina. Uf, nina kala doni. Uf. Ece. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Tezena sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye da can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Tezena k'aw taama ɲɔgɔn ye Tezena e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Tezena de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de Tezena
an bɛ foli lasegin aw ma nin waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ ka dugawu kɛ ayiwa nin bilasiralikan minnu fɔra ala ka an kunnadiya ka an kisi ka bɔ a kɔlɔlɔw ma an t'o fɔ. o kɔni de don ne ustaz an dɔgɔtɔrɔmuso ne ye Tata Kujetu ye walawalaliba min kɛ igrama-fɛnw kan sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka denmisɛnninw ustaz bi bi in na n'an bɛ fɛ an ka denmisɛnninw yɛrɛ daga bɔ an da la an bɛ telefɔni de d'u ma wali kelen an bɛ tele k'a la walasa u daga ka bɔ an da la a bɛ a fɔ kɔlɔlɔba de b'a la a ka kan an ka denmisɛnnin ka telefɔni lajɛ k'an ka denmisɛnnin ka tele lajɛ mɛ hakɛw de b'a la an tɛ dan yɛrɛ sigi an balakaw yɛrɛ dɔw tɛ dan sigi a la o b'a kɛ dɔrɔn tile kuru walasa denmisɛnnin kana na sɔni mama nin jan sɔni mama dun ta sɔni mama bɔ tan donc denmisɛnnin to igrama-fɛn kɔrɔ na a yɛrɛ ye a dɔw yɛrɛ bɛ kɛ a dɔw ɲɛ n'u ɲɛ jɔ igrama-fɛn na dɔrɔn a tɔ laban na ɲɛji de bɛna bɔ i b'a ye a bɛna kɔlɔlɔba de s'u ma wa a ye hakili ko min fɛnɛ fɔ a bɛ jouer cerveau kan a bɛ denmisɛnnin ka développement segin kɔ dɔɔnin donc an bɛ a fɔ an bangebaaw ye u k'a lajɛ u ka igrama-fɛn lajɛli nɔgɔya an dɔgɔninw bolo dɔɔnin dɔɔnin ka da u yɛrɛ ka kɛnɛya sabatili ko ɲuman kan an b'an ka dɔgɔtɔrɔmuso fo ka waleɲuman dɔn a ka walawalali ninnu ni ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an dɛmɛ barow dabilala du kɔnɔnaw la ani ko caman ka sabu kɛ telefɔni bɛɛ b'i ka telefɔni kunna an bɛ dugawu kɛ ala k'an ɲuman bɔ a la o hukumu kɔnɔ an bɛ alifa bila a ka se ka segin nafila kan sigiyɔrɔma filanan na alhamdulillah ustaz bi nafila ye arakan 4 arakan kelen o kelen i kulu walaw kalan siɲɛ 10 donc ni tilala tuma min i bɛ salamu bila salamu bilalen kɔfɛ i bɛ ya hadi i b'o wurudi siɲɛ 100 n'o ye kɔlɔsi ɲɛ 1 an bɛ dugawu kɛ n'an y'a kɛ ala k'a minɛ o hukumu kɔnɔ an b'an sɛnsɛn ka taa an balimamuso Aminata Tarawele ale ka bi ga d'u ma an k'a lajɛ fɛn jumɛn labɛnnen don ka se ka damu ta ni o ye. Sɔgɔmadolo jɛrɛjɛn filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ɲankuma fɔ sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de don n'o ye les plats de chez nous bi an bɛ Lafiyabugu Tabakɔrɔ ani mɔgɔ min don ale dogolen tɛ an ka bɔlɔlɔ siraw kan an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛna a yɛrɛ présenter ne fɛ ni sɔgɔma. sɔgɔma. i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu f'an ye. tɔgɔ Abdulaye Jire Kara waritigi. Kara waritigi donc a yɛrɛ y'a faamuya ni Kara waritigi de don min bɛ wariko in na Kara a bɛ fɛ an kɔni bɛ yan nɔ a bɛ sɔn ka kɛ wari caman b'i bolo dɛ nka min b'a intéresser kosɛbɛ o y'a ka tobili dumanw de ye Kara waritigi i bɛna jumɛn tobi ka jira an na bi sɔgɔmada in na. an bɛ ka cɔncɔn de tobi quoi. cɔncɔn bozokini donc an bɛ bozow fɛ yen n'an ye bozow mɛn dɔrɔn an hakili ye jigin jɛgɛ kɛnɛ de la ba jɛgɛ yɛrɛ donc Kara ko k'a bɛna cɔncɔn de tobi ka jira an na aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛna o cɔncɔn in dilan an mago bɛ se jumɛn ni jumɛn ma. an mago bɛ se malo ma n'a ye jaba kɛ ni malo su ye n'a ye jaba kɛ ni malo jɛni ye an mago bɛ se a nafɛnw an mago bɛ se jaba ma ale ni layi ani sunbala ani jaba jirannen n'a ye jaba kɔgɔ k'a la n'a ye jaba mansin de k'a la fɛnɛ ani lɔgɔti ani tamati ni jɛgɛ kɛnɛ n'a ye jaba kɛ jɛgɛ jirannen n'a ye hali jɛgɛ wusu fɛnɛ bɛ se ka k'a la fɛn fɛn y'i diya dɔrɔn hali n'a ye jaba dilan sogo fɛnɛ ni tulu sisan an bɛna an ka daga sigi an ka daga wulilen an bɛna malo k'a la an bɛna kɔgɔ dɔɔni k'a la quoi an bɛna datugu an bɛna lɔgɔti k'a la ani tamati ne fɛnɛ k'a la n bɛna lamaga donc a n'olu de jira k'a don ɲɔgɔn na voilà ka sɔrɔ ka jaba susulen k'a la k'a jira n'o fɛnɛ voilà n bɛna ji kɛ sunbala ni jaba yɛlɛlen la k'o ji bɔ k'o kɛ daga in kɔnɔ kɔfɛ an bɛ ji dɔɔni k'a la ka sɛnsɛn cɛncɛn bɛ k'a la quoi k'o bɔ a la sisan an b'a datugu quelques minutes an bɛ jaba kurukurunin dɔ bila la o b'a ja mɔgɔ da quoi sisan an bɛna malo ji ta ka kɛ na in na quoi ka malo ji ta awɔ k'o kɛ na in na o de bɛ kɛ k'a ji dɔn o de bɛ kɛ k'a ji dɔn mais ni a bɛ fɔ nin ma cogo di simo awɔ sisan an bɛ o don a la ka jukɔrɔla cɛ sɔrɔ ka tɔgɔ kɛ la ka sɔrɔ k'a lamaga voilà k'a lamaga dɔɔni fufa sanfɛ walasa a ka se ka wusu ka fa kosɛbɛ ale na man ca n bɛna poivre k'a la kɔgɔ dɔɔni k'a la
ma da tuwa don tubi ka jege kene kala ko bismillahirrahmanirrahim no jege usulen no ibe so lu be kala ubi jege ja bisa kala me jege kene de ka timela ko sebe ko mais defo wala de ni jege kene ko dagala te kutu da na daga ko no be no ke dona jege bebe tin abi non samela ko ban kala ale nay me ketani tege tan amna wakin bo mo no aga teli anokan wa musa kaman chankana no on fa be senki wala sisa nga tuli bana amna tuli kala tuli dunia to dala me tuli ni na le fait avec un chant wala ole dunia to sa kara wartigi ni wati ne kadne ka teme émission Rebecca ma jarabi kara émission sera ku chero ma fulkan me bulo kala fi je mama fulkan me bulo me sherifa mo wayra ko barkada o sembu ko daga wara nga yoro la o jere ko sebede nga kan baw fe ya me denga ni bari wonno de ya me nere wetu legera kuma tantama de wa ya so ron bari fe fa fu ko sebede ni yoro la ko ma fu ko sebede dan de felimina lolu la gam ngol membulo ne mi ngol sala kan de me e sala bara kon kadi ni sala kan ne soro akadi ka barake ko ne kuma fa ga irawla jamgan kon nana aw yara nyabala an chonchoni klambi an ne mami fino ore kara wartigi tiktok kara wartigi amma do beiga tata tomo ala aiwa amba fo ngana kaw kambe jiya wati wala assalamu alaikum ambe madam Keita fo ka wala nyimando aka wulika jona ka Chelsea la ka ambalma ke fana fo hakila awere kunya me akoko restaurant bara de kadai ala amba nyini ala ka bara ko ko ya bolo ko suba la frin ko ni taro la fri do bozo ka dumuni ni soro abiso ma passer doni ayo abe passer rede aywa je biso ka be passer rede amu fo bozo be fo ni worona o kuma kono ambe wele dake ka nyesi ka ni Umar anga président Omar Traoré toyala jamiatul ansardin bolo fara min be Gabon kaw feno Libreville sango sango be suntige baramu ke ku kelono ka abolo da nyina ka be alamsa nata mano be marsikalo tle tani flama président Omar Traoré ka be wele be ga nyo so ansardin chejila suntige barawla o barami ke sango san familial ko nyima ko bela jelen ka soro ola abinyini befe fenfene be ni wati na Gabon Libreville au be wele no akata beni ansaruka suntige barai abe kuwere jabalala ni ala ni krasonama alamsa nata o mi be marsikalo aletle tan flama ame do ke alaka airana ka ubela jelen foni watina o ko kono ame soroka labon sabati kata sugu kono ni ala ni krasonama ame tlaka nyogon soroya inshallah ko ki jantu mo ko keliyala ubisika ki ka baraketa yi ayna kalanke karamo jolon kerefe wala sa ka problem krenkramo soro music lumi ka nyeshi kenya ko mabi ay dunya soro ani ka fero soro kabi aw do folo angay ko soko yinka wala benka beni kenya chiwi ayna franka ka kikuye ko min kono école din kilon kili obeju ko matinti ninka la sa siro la ika jinatike la fasoro siro bidamine yano école de santé de Bamako la ESB ilabe wasa ka différence créer ni jantu ka kenyala ani mogorota ay na franka kabibi ninka uninka koke aka baraketa wi dongodo ni mundu ne ka korsi dalu mun bi bula ko la ke do foni ne abe elephant vert ka farafin nogo Cartinova ani aga sumanka vitamini biostimulant ne abe engrais chimique doni afaraka
ne ka sɔrɔ taari la a yaasilen ba 260. O bɛ dabali ban wa? Ja ne kun bɛna bolo su yɛrɛ ɲɛna koyi. O de don. Dugutigi ne de kun y'a f'i ye n ko n bɔra kɔɔri sɛnɛ na wa ne seginna ka don kɔɔri sɛnɛ na. Asɛnɛ kana bɔ dɛ I ni ɲɔgɔnna caman a kana bɔ dɛ a ye kɔɔri sɛnɛ. Babako camancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ kɛ maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen don produit alimentaire ma ni nana an b'an ka corned beef min dilannen don ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn fila tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo o dumuni duman kɔfɛ e ma ketchup euro kɔnɔ yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman de b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la aw filɛ nin ye bagadaji suguba cɛmancɛ la ten coyi ni mɔgɔ b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye. kabi dugu jɛra ka denni ci k'a ka taa tu la ka taa nasa ka na tobili kɛ fo sisan jumɛn ta yɛrɛ ɲini ka se ka sɔrɔ ne ma dumuni sɔrɔ ka dun. Asa naya ne ko mun kɛ ne juguya si e ma ta de. ne ye denni ci k'a ka taa sugu la ka taa nasa na hali bi a mana fɔlɔ de koyi. bi jumɛn bɛ taa misiri la fo sisan dumuni ma se ka sɔrɔ ka dun. n bɛ taa sama na sa. dɔgɔkɛ naya a kɛ ala de kɛra kama sɛ ka k'i naji ka se k'a kɛ kini ka k'a di a la dun bɛ taa misiri la. sisan papa ne na sɔn. fɛn min ye ko den ye o kɔ. a bɔ buwaburumugu deliya fɛnfɛn deliya piman deliya a sɛnbulu na aromatise sumala min nun narɔ ka di a bɔ laginɛ nɛrɛ a sumala lamɛn ni laginɛ nɛrɛ de ye tamati deliya jaba deliya jui deliya ni kɛnɛma min ji ye ji sanima min ye a ka o deliya fɛnɛ n'an bɛɛ. dɔgɔkɛ a bɛɛ ka sigɛrɛ min. ne ka gɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ deliya produit de bɛ société Awa Jara. mɔgɔ bolo b'a ka min ma sandala a k'a jija a ka se ɲare la ɲɔnɔ bilasi la Musa Jara numéro 1 fɛ yen ale ka numéro 76 44 19 37 wali Isa Jara fɛ yen nɔ misikɔrɔni ɲɛfɛ ale ka numéro 76 34 11 26 wa ko la mugu kura min bɔ mɛ a b'a ka naw sankɔrɔ ta k'a kɛ tama yɛrɛ la a kɛra dumuni mako da ye. Walhamdulillahi laila subhanallah walhamdulillah. Étoile électronique marque de l'élément la Samalagnon Malila o de la a nana ni minɛnkura caman ye maliyɛnw lafiyali kama premier show yɛrɛ kɔni i n'a fɔ téléviseur full HD HD gansanw a smart lamaw ani ka se a écran plat ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma étoile électronique nana ni nin bɛɛ ye aw bɛ se ka audience ɲɛtaw soigner minnu na wa o ta bɛɛ ye dɛ n'i ko étoile électronique i ko électroménager aw minnu mako bɛ réfrigérateur la congélateur tobilikɛminɛnw nin bɛɛ bɛ sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛdiya la étoile électronique la o kɔfɛ téléphone suguya bɛɛ bɛ sɔrɔ étoile électronique la a smartphone lamaw tablette tactile ani connexion kɛla caman wɛrɛw étoile électronique yɛrɛ filɛ nin ye sugu nemayɔrɔ la place du souvenir kɛrɛfɛ sira min bɛ tɛmɛ manimaki fɛ o tuma na maliyɛnw aw kana sɔn cogoya si la ka to kɔfɛ étoile électronique ko la aw senfa joona ka se yen nɔ u ka minɛnw ka ɲi wa a sɔngɔ ka di fana a y'aw ka commande kɛ joona nin numéro ninnu na minnu filɛ nin ye jabarani sanfɛ. diɲɛ kɔnɔ fɛlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma o sanu ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadala kow la anw ka nafala bonya fɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko kɛ i kelen na si tɛ ko fɛ sara ɲuman dɔ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn mali ta fanfɛ ko sanu sabu anw bɛ waso ka kɛ malidenw ye
Oye kosan ka finglanan besor. Mo ka sigida fere kayaro ni. Kosan. Asipa. National distribution aw ka pineko hami bana pew anw fɛ yan qualité ko kuma bana pew an ka pinɛkolo gɛlɛnw mobili siya bɛɛ lajɛlen pinɛ remorque pinɛ minnu bɛ mɛn wa u bɛ sira bɛɛ lajɛlen boli k'i hakilina tigɛ pinɛkɔrɔ i ka bolimafɛn la a fɔ national distribution ka pinɛkolo gɛlɛnw tile ti fɛn k'u la ka sira bɛɛ lajɛlen boli i hakilina tigɛlen lakana kɔnɔ national distribution ka pinɛw don national distribution na an ma ɲinɛ min minɛ kɔ o y'an ka ventilateur rechargeable ye fundeni bɛ k'aw minnu sɛgɛ an ka ventilateur rechargeable b'aw ka bila la u dilanma kama k'aw dafɛla bɛɛ lajɛlen minɛ k'a suma tɔbɛ kuma bɛɛ lajɛlen la national distribution ka ventilo rechargeable u dasilen bɛ jamana in fa bɛɛ lajɛlen la ventilo rechargeable dilanma kama mankan t'a la a fanga ka bon a tɛ courant jeni wa hali ni courant tigɛra a bɛ lɛrɛ caman de kɛ ka fiɲɛ sumalen di i ma k'a sabu kɛ batterie qualité ye a la n'a mago jɔra national distribution ka pinɛw la a n'a ka ventilo rechargeable an jogolen filɛ nin ye yirimajɔ ka ɲɛsin stade de 26 mars ma national distribution Sradala Kolomba Société Seydou Kasoke Sarla Anamene Jiride Gwere Bishile Nono Ye Juleila Aneju Akadi Juleila Anana Andumi Amanguru Alemuruba Akokdel de Fruit Abuyagi Nimebe Soro Société Seydou Kasoke Sarla Ju Akadi Fana Ajabibi Andumi Amanguru Alemuruba Akokdel de Fruit Abuyagi Akoko Anamanje Noe Papaye Abenimbe Soro Ju Akadila Société Seydou Kasoke Sarla ka son lafiya ni nga niku saha ka farikolo minɛ ka mana a fɔ société Seydou Kasoke Sarla ka ju Leila ana ka ju Akadi a bɛ dumuni bayɛlɛma ja a sigi ko kelen i da la a ti bɔ bilen gula n'a mago jɔra société Seydou Kasoke Sarla ka ju Leila ana ka ju Akadi la a b'a sɔrɔ jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la nka u ja b'a la ba filɛ Sugunikura la bolofara dɔ bɛ Misira 3e goudron fan fɛ a bɛ se ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 10 83 44 walikele 79 26 86 49 70 99 B 74 87 walima 76 98 78 92 Société Seydou Kasoke Sarla ka ju Leila ana ka ju Akadi je demango dadu n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa na mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa n'i ka kalanko dun awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakologerew na wa jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la Magique promotion Mix Joli Day à Kabissa. Tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une super moto Jakarta. Prends-toi vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026 avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes. Moi et Magie, si bon ensemble. Bien, sɔgɔma. Nse, tanti ça va? Comment on est modèle? C'est spécial. Alhamdulillah. E bɛ ka relaxi moi de di Nura ma. Awɔ. Nura agi tɛmɛ n'o kan. Nura bɛ NI plus de ta. Ne yɛrɛ bɛ yaala n'a ye dɛ. A tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ. Ne de ye feere relax plus. I y'a siɲɛ fɔlɔ de Mali la. Vitamine 21 de b'a la. Namasa b'a la, tamaro b'a la, pomme b'a la, di b'a la. Denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten. A tɛ ban ne kun abada. Fili di la
den dumuni dafali denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo wɔɔrɔ la Mirijelak 6 mois ye a kalo 8 Mirijelak 8 mois ye ani sisan Mirijelak 1+, ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la. Mirijelak ka céréale 1+ falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na. Mirijelak denbaw bɛɛ jigi don. Mirijelak 1+ a nana o lafiyali kan. N'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la. Mirijelak siɲɛ 1 Mirijelak waati bɛɛ. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Sunulo konnana ambeni sonjanino ka wakati dumani do makono. Sumana sa tigal mayroma nika beni misi wule kain. Niko, lagareti muka munini tuguni. Afamuna sisa. Jupaps. Barsa. Angani sonja ko fuiti sikake. Jupaps ko. Jupaps qui ni la hine ni la horma kaloina. C'est capable. Jupaps bien mi de fogaba. Jupaps forma électrique sur le sisa. Foga bitiku bella. Ramadan Mubarak. Farifoni ni galabu kana ya bobe dema te national Jama je yorola national Konyo yorola national Lemunu yorola national Ali tosigi yorola jama bebe girete minga te national Magoro ba mi de musumba mi chauba mi musumba mi aha te national Ni atimi ini kumulo dimi te nwanye Ni atimi ini bana misente nwanye Ni atimi ini farifoni be nwona Odela ubafe Sipori kala ubafe Tenational Meru ubafe Tenational Artisi ubafe Tenational Wajulu kanaka Tenational Nega kera na te waratisi Tuguni for Tenational For Tenational Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kunungana langoloto nami no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso ne de ba fe ka ko ken ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jige kene da safe femi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele me me olabi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC tu malikono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejike semenjire ke zamzam ka najini ngura buyan pule ana EPC ye ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna kuni werela zamzam ka najini ngura buyan a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Krefe rue 429 porte M1 woni kala ka daga juru be bamba 76 80 00 62 16 Walekele 76 38 59 59 Zamzam kandaji ni ngura kuya mfule ana EPC Lude bela jele wasara Sanko's Broad.
gute ka galbonda teu ka championi edanaya imashwa kadatinia ka farifani ka garanyaga fodanaya afaron ko kele abe galabu kemea kibila bela no atandu teu ka championi ndo agute lori ka galbonda edanaya oh papa gute oh mama gute che joni gute che aya gute c'est comment Dedanaya championi papa Dedanaya akadi tro Dedanaya Dedanaya minafa Madame, Namu. Nono sugu dumendo? E nono Sahel Kaneti ke? So drafu ke nono Sahel Kaneti te daraka nono damaye de. Abe mi wati be wa a bɛ kɛ fɛn caman na a bɛ kɛ dingɛ la a bɛ kɛ sɛri la n'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kunja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten nafila d'a ma joona a bɛ baga denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kanja n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ nigi kunja n'a ye tiɲɛ na nono Sahel Kaneti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwell ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixwell y'o limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. te alkaba te wulati te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alikaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la te alikaba tew la sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alikaba tew la kalite ko daa don. An bɛ foli ni waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin fɛn o fɛn farala an ka
ni baara in dɛmɛli la an bɛ dugawu kɛ ala k'u ka sugu diya Sherifila de don ni i sera n'i ka feerefɛnw ye yan a bɛ lakodɔn ni ala ka jɛ ye surtout ni jɛmukan dumanba min filɛ nin ye diɲɛ bɛɛ bɛ jɛmukan min lajɛ ne mɔgɔ b'a la i ka ye walima i ka produit ka ye walima i yɛrɛ kun i ka entreprise ka ye i bɛ boli ka se an ka service commercial mɔgɔw ma ni sera yen dɔrɔn o ye baaraw bɛɛ lajɛlen de ɲɛnen o la an bɛ dugawu de kɛ ala ka u ka suguw diya n'u ka sugu diyara i b'a ye a bɛ fisaya kosɛbɛ kosɛbɛ an ma o b'a to baaraɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ sinsin o b'a to danaya min bɛ yen o danaya in bɛ lakuraya o la an bɛ dugawu de kɛ an ka sponsors bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sponsor officiel ale a bɛ san caman bɔ an n'a bɛ nin jɛ ka baara in na an bɛ dugawu kɛ ala ka n'a dɛmɛ ala ka bɔda di an n'a ma o hukumu kɔnɔ Alpha dakuruɲɛ kelen foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin ayiwa gakɛlaw ma komi n'a ma ɲɛ wula o la an b'olu niyɔrɔ foli kɛ ka sabu kɛ wuli ka jɔn ka cɛsiri u kan ka fo kosɛbɛ kosɛbɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen sara mɔgɔ bɛ sigili minnu bɛ boli la gadaw la nin waati la ka kafeko ni dumunikow ni mɔnikow ɲɛɲini an b'a fɔ ala k'u bɛɛ lajɛlen sara u ka baaraw la u bɛɛ lajɛlen fɔlen don inshallah Sera folikan jumɛn bɛ ka ɲɛsin gadunaw ma alhamdulillah ustazi gadunaw ka foli n'i ko k'i b'a fɔ i bɛ dɔ de bɔ a la ka d'a kan u bɛ jahadimi yɛrɛ kɛ nin wagati la tile ka farin o ye kelen ka tila ka n'a fara tasuma fana funteni kan ni ala ka b'a kow tɛ a baaraw ma nɔgɔn an bɛ dugawu de kɛ ala ka a baraji caman caman d'u ma ka k'u ye sini ɲɛsigi ye yarabi ala ka n'u nimisala bɔ a la u k'a kɛ ni dusu suma ye et puis u k'a kɛ ni nisɔndiya ye o la baraji bɛ bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ni ala sɔnna ma o la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ an ka nin produit ninnu u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka se k'a san a fɔlɔ fɔlɔ de ye mayonnaise ka di ni u y'a san a ye komi u y'an dɛmɛ jɛmukan in a baara kɔnɔna na diinɛ dɛmɛ ni silamɛya dɛmɛli de don o kɔfɛ Jipresia filɛ nin ye ale de filɛ nin ye an ɲɛkɔrɔ yan Jipresia yiriden caman de b'a la a mini ka fisa hadamaden ma kosɛbɛ yiri gɛrɛgɛrɛ de to a la yiri gɛrɛgɛrɛ de don a ji ka di kojugu alhamdulillah n'i y'a jɔ i da la i b'a bɛɛ de min yɔrɔnin kelen i t'a fɛ ka i da bɔ a la yɛrɛ i tɛ fɛ k'i da bɔ a la ne tuma na y'a jɔ i da la ka bɔ dɔrɔn foyi tɛ ji kɔnɔ k'a bɛɛ min voilà o la fɛn man di k'o bɔ o la n'aw cira k'aw ka taa ji san ji bɛ mais jiw la hɔrɔn o de ye Jipresia ye a k'aw hakili to a la o kɔfɛ lait halib de filɛ nin ye sanfɛla la lait halib n'i y'a jateminɛ ale fana ye nɔnɔ ye ani nɔnɔ tɔw gu yɛrɛ tɛ kelen différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ nɔnɔ kɛnɛ yɛrɛ n'i b'a ye fila tɛ nɔnɔ tɛ sɔrɔ Bamakɔ yan donc fila bɛɛ bɛ nɔnɔ kɛnɛ lajalen de tɛ nɔnɔmugu ya a ɲuman fana ma ja halibu de ka ɲi lait halibu ye nɔnɔ kɛnɛ lajalen de n'i taara nɔnɔ kɛnɛ bila tile la a tɛ ja n'i y'a ja k'a susu sisan o de ye lait halibu yɛrɛ ni ka an balima filaw kɔ sutura tɛ nɔnɔmugu ni nɔnɔ kɛnɛ aw de t'a danfara dɔn nɔnɔ kɛnɛ lajalen o de ye nɔnɔmugu ɲɛnama ye n'u b'a kɛ u ka to ka kɛ halibu ye n'aw bɛ nɔnɔ san u k'u janto halibu la najini kadi fana bɛ an bolo yan mɔgɔw k'u hakili to a la mɔgɔ dɔw bɛ yen k'olu tɛ najini fɛ n'i donna najini kadi dumuni na i bɛ ɲinɛ najini ko la mɔgɔw bɛ ban najini na k'a kɛ a produit ye kadi dun produit bɛrɛ bɛnnen don ka bɛn buna hadamaden ka kɛnɛya hakili a banna an ka sponsor kɔni fɛn kelen bɛ an b'a fɔ o la i b'a ye san o san n'a nana ni min ye anw tɛ dɛ mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ mɔgɔ caman de bɛ seereya kɛ k'a fɔ a ka produit ka ɲi o yɛrɛ o ye fɛn ɲumanba de ye parce que a bɛ jamanadenw lakanda a bɛ kɛ sababu ye k'u kisi ka bɔ bana caman ma a bɛ kɛ sababu ye k'u ka kɛnɛyaw sabati o la an b'a yɛrɛ fana fo ka a n'a ɲɔgɔnna fana fɛn fɛn bɛ baara ɲumanw kɛ walasa jamanadenw ka se ka kisi k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an bɛ segin ayiwa cikan na ka bɔ an ka président yɔrɔ n'o ye Umar Tarawele ka bɔ Gabon Libreville a ko k'a bɛ silamɛya dɛmɛtɔ an sa tɔnden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya fɛn o fɛn bɛ Libreville ka taa fara u ka ɲɔgɔnw kan ayiwa k'u bɛɛ welelen don u ka se suntigɛba kɛ u ka siège la nin ye sun tigɛlen Bamakɔ a lamini na bɛɛ lajɛlen ka bɔ o kalama Alpha i b'a dɛmɛ ni dugawu ye اللهم لك السمنة وعلى رزقك نفطرت ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله والحمد لله رب العالمين
Ayoka jupresi a yɛrɛ kuraw lakodɔn u lasago ni ko ɲuman ka na t'u kɔnɔ yiridenw kɛnɛ-kɛnɛ a n'a jaabi sɔrɔ minfɛn kelen min na Presiya ka lemurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma Presiya man ɲi o ye mangoro balamɔ gɛrɛgɛrɛw de sugantilen ye k'a nɔnɔ baw ye ni Presiya anana ye a ye jabibi kɛnɛ-kɛnɛ duman ɲɛnafinbaw la Presiya ka biyaki ji timiya ale tɛ fila fɔ wa Presiya ka cocktail n'i m'a nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya Presiya anana koko ni kan k'a lolomi a bɛ kɔni nka t'ale kɔrɔfɔ maa ye tuguni ni Presiya ka jus kɛlɛtimaw ye a yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na Sunalo dɔnniya ani kɛlɛ tilali waati dɔw guwa kɔnɔ ni mana mutuelle sunalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamin nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fana b'a la mana mutuelle y'a limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sunalo kalo balo waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux.
je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara. Disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Kadatinia, kafarifani, kagaranyaga, fodamaya, afaron kokelen, abegala bukemea, ibila bela, no atandu. Teuka championindo, agute lerikaga lobunda, idamaya. On papa goûté, on mama goûté, j'ai Johnny goûté, j'ai Aya goûté. C'est comment, Dedanaya championni. Papa, Dedanaya akadi trop. Dedanaya, Dedanaya minafa. Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kulunga da ngoloto na min no fe o na de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo ipisi na pule malima muso ne de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jige kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo pule ana ipisi du aw mi no nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka plastic udla domini kerengere ne guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC du mali kono gabu kono dozo dema ya bela jele kan ni sodia ni ka tobile ye ejike semenjere ke zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC ye ko kebe bela kan ni sodia ni ga bla munya na ma ko jora kula kule werela zamzam kan na jini ngura buyan a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyare la ibe blu babu yara la zabia grefe rue 429 porte M1 woni kala ka daga juru be bamba 76 80 0062 wani kele 76 38 59 zamzam kana jini ngura kuya kule ana APC dude bela jele wasara. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu C'est choisis? rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbeau Mix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka barkada amani na ala fe suntigara hera konnana adwa fen fen kara ala ka don bela jelemne sunye limaniya min sura bulo ala ka jidi ala ka hera kanya ala ka boda kanya kan sutra kan kisi juguyani juguko bela jelen toram ame foli ta kanya si anga jamanai afintigila kauma kanya si anga jamanai doktoruma kanya si anga jamanai fen fen be ko awuleno kajo mali ale baradola amba be foka be wala nyundo ka do ke ala ka kisini tanga uke o ko fe ka folini wala nyundo ta ka nyesi akra fe dugu bela jilema dugu de lamine ma ana ambe foli la se abela jilema ka do ke adugu nu ye ka ala dila ala ka here ka nu ye ka do la ba ani foli ka nyesi ala mali ho conseil islamique nyama bama amfana karamo ka seydi cheikh Ousmane Madan Haidra ala min jora ko manifia ka se ka bolo here konana ala min jora wasa islamique ka be ay wulka joni chesri min kani dine ina
an b'a ɲini ala fɛ o kama a bɛ siran fɛn fɛn ala ka don a n'a cɛ mɛ ɲini ala fɛ ala ka si di cɛkɔrɔba in ma ala ka kɛnɛya di a ma ala ka kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma jugu min bɛ kɛrɛfɛ min dɔɔnin don min dɔɔnin tɛ min ka jan min ka bon min ye setigi ye min ye fantan ye min ye dɔɔninkɛla ye ala b'a bɛɛ lajɛlen don ala ka don a ni jugu bɛɛ cɛ miliyari caman bɛɛ la bolo ala k'o di an ka cɛkɔrɔba ma ala ka bɔdaw di ala ka suturaw kɛ an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnya la an b'an baw fo k'u waleɲuman dɔn ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiriw la ka Sherifa Ahmad Tidiane Haidara n'a dɔgɔninw bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'u kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala ka a n'u kisi ala ka n'u tanga ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn sali ala muhamadu wa alihi o hukumu kɔnɔ ka fɛn min ye bani n'a bɔnnaw o association ba in an b'a a bɛɛ lajɛlen fo u ye suntigɛ ba labɛn bi ka taa n'a a ye Bangoni Jaginibu la an fana an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madan Haidara ka denbaya la kɛrɛnkɛrɛnya la u bɛ taa min kɛ Sherifa Ahmad Tidiane Haidara fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ka président d'honneur fo n'o ye Imam Malik Tesuke ale min b'a ko ɲɛfɛ yɔrɔ jara n'a ka jama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na bi su na nafila ka segin a kan ni ala ka jɛ an bɛ segin nafila kan sisan jiw minɛn kɔfɛ walasa a ka to mɔgɔw kun bi ye sunkalo tile 21 su ye o ye su na nafila ye arakan 4 arakan kelen o kelen fatiha kalannen kɔfɛ i bɛ kulwalaw kalan siɲɛ 10 donc n'i tilala tuma min salamu bilalen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka ya hadi wurudi siɲɛ 100 kɔlɔsi ɲɛ kelen yarabi an bɛ ala deli ni minnu sera ka kɛ u ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an bɛɛ lajɛlen fana ye ni ala sɔnna ma ala ka o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ka kɛ ni an ka waati cogoya ye Sherifu Muso foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen alhamdulillah Ustaz Jalo an bɛ lajɛli ka jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o kɔfɛ an b'an ka régie mɔgɔw fo ka taa se an ka technicien warabaw ma o kɔfɛ an bɛ taga kitakaw fɛ yen an bɛ an baw bɛ n'o ye Madame Haidara Jɛnɛbu Haidara Madame Haidara Jɛnɛbu fo ka taa se Safiyatu Haidara ma ani Asi Jalo fo ka taa se Binta Haidara ma o kɔfɛ an bɛ Tayiru fo ka taa se Bayi Jara ma o kɔfɛ an taa Maɲinɛkaw fɛ an fan bɛ n'o ye Buwa Siribe a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an taa Segukaw fɛ an bɛ Sosola Duba fo ye Hamid Soso fɛ an yɛrɛ kɔrɔmuso bɛ yen n'o ye Aramatu Haidara ye n ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ n bɛ n yɛrɛ ka sotigikɛ fo ne Muhammed Haidara ye ala ka sunkalo timɛ ye amina amina mi Sherifu Muso an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ a ye sisan baara ninnu ala ka an fanga se i Haidara Alpha i gila foli bɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen an bɛ foli ta ka ɲɛsin Sherifla famille ma fɔlɔ Ailatul Murshid an b'u bɛɛ lajɛlen fo Haidara n'a ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ala ka si ni kɛnɛya di a bani ma an bɛ bɔ yen an bɛ foli di télé baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ a bureau la an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka sɔrɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka taa Kucala n yɛrɛ fa bɛ yen ka tanti Mayimuna Gindo fo madame Igila Kucala kɔkɔ Ansardine présidente de don an ka foli b'a ye ka n kɔrɔkɛ ani n burankɛ fana fo Amadu Igila ani n balimamuso Binto Igila n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka foli ta ka taa Buguni n'a mara bɛɛ lajɛlen Cɛmana Banimunu cɛ mara bɛɛ lajɛlen n b'u bɛɛ lajɛlen fo Sirimanakaw tɔgɔ la ka Sirimana dugutigi fo Bubu Sangare ka sɔrɔ ka na Bamakɔ kɔnɔ yan Sini Jatula n bɛ taa Jatula Abubakar Kulibali an ka professeur dɔ an ka foli b'a ye ka Sambi Kalilu Magasuba fana fo professeur dɔ chercheur dɔ filɛ seli kɔnɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di famille Igila ma Bayangara ka taa Bungeli ka taa Abidjan Sikaso Kucala an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen Alpha an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ segin cikan min kan o de ye Jamiyatul Ansardine a bolofara min bɛ Gabɔnkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la a président ba n'o ye an balimakɛ Umar Traoré a ko k'a bɛ wele bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ de bɛ Libreville kɔnɔna na k'a fɔ alamisa nata n'o bɛ bɛn marisi kalo ale tile 12 ma bɛɛ welelen don suntigɛ la Jamiyatul Ansardine ka siège ba la ni ala ni kira sɔnna ma ka bɛn alamisa ma sigida min ni a bɛ fɔ a ma ko
radio Lala Dakar bela jelen ba do ka fo yende misri ani shaji beno wala bebele no suntigala ka be le alamsa matama le 12 inshallah alaka am bela jelen shi joko kono wala no fulla se shirifla FM a technicien ma ali yalko naka jama kata se alamelkala bela jelema ante nyina anga réalisateur en chef Mohamed Keita kata se Adama Koulibaly Abu officiel Femiye Musa Traoré kata se Femiye aywa Ambalmake Suleiman Jara kata se Chaka Koulibaly Mohamed Traoré fem bolo dona bara ikonna na ambe befo ka be wala nyman don ka ngani mo sofo ni watina ka do ko ya isa bara ala kanye wala se balu ni ndalu ka bu wala fe fo 600 awu be ka laje abe fo la se ka uma ya me nyona kuma kala te flen kala de bila wala me do kala ka here kani awye amina wuri amina bikrim de jour di awma odi ambalmam ke Amidou Koulibaly nyala sonama aka Haidara Fasa obe jouer o ko fa bisra ko ka kiziniye nin aw amba fa ko ka ambe inshallah sini wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sabana tiede wakalo jate bifirike Telemanake sabali bagabi wasadonona Alade yafo kala farame sabali baguka Noye chiye Alade sisi uko Alade sini maneti abada kauneni baguka Kasabali yago si baguka Kasabali imika baguka Ani mimi kafauma bijiye kono Nalotinga loyenga lomitiga dasiri fiuka bijiye kono Ubise femina ubiso padele nakaseta uri Ayi chamatwa uko sabali Mimi kada haidara nadiuna Kira kona shidi dugu kono safe Anyogu bigada minga bijiye kono Unakabe utika kuma Unakabe utika See